ni lebu t'i ko i bɛ kuma maa min na ni malo t'i la i bɛ kuma maa min na n'i da tɛ hila o de ye Seyida Basan Tarawele Basan y'a majigi mɔgɔw kɔrɔ mɔgɔ minnu ye dungaranciw ye Basan ko diɲɛ bɛ ban Basan m'a kɔla kuma lamɛn Basan ko n'i y'a fɔlen ye ko k'i bɛ ɲɛden Basan ma musow ka kolon jukɔrɔ kuma lamɛn Basan ma abada lezi forota kuma lamɛn Basan kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min a ye min ye Ala ko la a bɛ baara kɛ ni o ye Basan y'a majigi a daba ma ye wa Ala ye Basan kɔrɔta mɔgɔ bɛ maloya ni maa min ye o tɛ Seyida Basan Tarawele o ko tɛmɛnen wa qillatu kalamuha ni muso ka kuma ka dɔgɔ sa a da tɛ don foyi la fo ni min sara la la o dama tɛ dɛ min sara la la n'o ye Ala ko ye Basan da b'o la mais anw ka muso bɛ cogo di bi sugu taa sira kan i miiri Basan na i sigi n'i ka jiranikɛyɔrɔ la i miiri Basan na i b'i ka nasɔn sira kan i miiri Basan na ko Basan ka kumada ka dɔgɔ wa qillatu kalamuha wallahi kuma tɛ musoba in fɛ n'i ye kuma y'a fɛ aw ye Ala ko suma ye n'i ye kuma y'a mɛn o ye sɔli Ala rasuli karimu ye ko tɛ Basan da tɛ kuma foyi la o ko tɛmɛnen dabama ye bonyaba 5 4 bila dugumakolo sanfɛ diɲɛ musow ko k'olu bɛ saba ta Basan ko ale jɛna saba kɔ k'ale bɛ 1 da Ala ye sara 4 a y'o de bila nin diɲɛ in kɔnɔ yan nka an ka diɲɛ muso olu ye saba de ta Seyida Basan Tarawele ale jɛna saba in kɔ ale y'i wasa don 1 bɛɛ la k'o b'ale bɔ diɲɛ na o sara 4 in na Basan ma sɔn saba la o ye jumɛn ye anw ka ɲɛnamaya kɔnɔ Ala ye min di ka sara 4 da ko a ye n'a ta musow girinna saba kɔ nka Seyida ko ale tɛ saba in fɛ k'ale bɛ 1 da o fɔlɔfɔlɔ al-mahabuba al-makruha anw ka diɲɛ musow ye mun de kanu ɲɛnamaya kɔnɔ o de ye u ye cɛ somɔgɔw de kanu ta ka cɛ kanu bila u ye cɛ fa dɔ bonya fɛn ye mais u ɲinɛ bɛ furujɛ bɛrɛ kɔ u ye cɛ baw de dɔ bonya fɛn ye nka u ɲinɛ bɛ furujɛ bɛrɛ kɔ u ye cɛ balimaw sago de ɲini nka u ɲinɛ bɛ cɛ sago kɔ u ye sigiɲɔgɔn sago de ɲini nka u ɲinɛ bɛ u yɛrɛ cɛw sago kɔ Basan ko k'ale ma se nin sara mɛn e ka don an ka du kɔnɔ k'a lajɛ bi i ye muso min furu kana k'o de y'i denw ba ye k'o de bɛ n'i joli sunɔgɔ k'o de bɛ n'i ka du jɔ nka kuma dɔ la e ka sagoya kelen tɛ k'a fɛ nka i b'a sɔrɔ i cɛ i yɛrɛ mansaw olu bonya b'a yɔrɔ i bɔdenw olu bonya b'a yɔrɔ wa sigiɲɔgɔn bonya b'a yɔrɔ nka jɔnkɛmɛ min na o y'a furucɛ bɛrɛ ye Basan ko ale ma se o ma Mayiga o b'an ka muso la ni cɛ balima min nana i b'a sɔrɔ o b'a sɔrɔ sufɛ a ka cɛ ka teku o de ka gɛlɛn ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan nka a banna k'o wuli nka i b'a ye ka temina ko k'a sigi cɛ badenw ye i b'a ye ka cɛw badenw ni bonya ka tɛmɛ a furucɛ bɛrɛ kan ni cɛ y'o ye n'a k'a bɛ kuma karisa i ka kɛlɛ ka ca kojugu anw minnu ye balimaw ye an ma jogo di muso la yan anw minnu ye i mansaw ye anw ma jogo jugu don a la yan mais i b'a sɔrɔ a cɛ sɔn janbɛ so kɔnɔ Seyida Basan ko k'ale t'o sara fɛ a sara filanan o de ye al-makruha al-mahabuba olu ko k'olu tɛ dɔwɛrɛ fɛ k'u cɛ kelen ne cɛ sagoya ne b'o de fɛ ne ka sira tɛ cɛ somɔgɔ la ne ka sira tɛ cɛ balima la ne ka sira tɛ sigiɲɔgɔn na ne ka sira tɛ cɛ ka maaba la bari n bɛ kun ni furucɛ ye anw ka diɲɛ muso dɔw ye sara min ta o de ye ka u cɛ kelen kanu ka cɛ ɲinɛ cɛ ba kɔ ka ɲinɛ cɛ fa kɔ ka ɲinɛ cɛ balimaw kɔ olu kɛra o fɛbaa ye sara sabanan al-makruh bil-makruha olu ye muso jumɛn ye u ko cɛ fa an t'a ja la sabu ka d'a kan ne tun bɛ ka min ɲini o de ye furuso sigi ye n'a ma ɲɛ ko ne ye kundoyɔrɔ sɔrɔ ka ban ne sago de bɛ kɛ du kɔnɔ yan ne tɛ cɛ fa dɔn kuma tɛ k'a sago mun ta sirifu muso ye mun ta musow ka muso ye mun ta
ala kira ga diine ko kuma shulila muso bo min ye diine bo kuma shuli kono ni ga ke kle be ga bo kalama ni ga da kabakolo ga be kai ni ga chiena galongolo ma be ga bo kalama o muso banye min suga de e ko lame ni bodi muso e ko lame ni sinji sigai Allahu akbar asiri an ga furu chiena ni sabaini che ma don an ga furu chiena ni sabade che bani mo ma don wa che bangi mo ma don wa sigi nyugo ma don an ga furu chiena ni minye ka jira konte ma wara fe ni karsate sigai Allahu akbar nga seida ko chugo di no e basai ako ala ne be nani na min ve ne bo de fe nu masola al mahbuba bil mahbuba Allahu akbar asiri mbi sabali ni nye degu min soro nga cela sigila mbako ala kama sigai ne furla ga do dumi ngono mba du joko me ala mogo bala choko mina Allahu akbar ne chefa mba bunye kate me ngolo faka ne cheba mba bunye kate me ngolo baka wa ne cheba di mu donga te me mbadi unga wa ne furu chebere mba jira ka vonga ni chemanga sigai keneka wallahi basa yeni ndeta ni tara fasola ibi basa mangutu nyumame ni nana bo am falagaw fe yani an karamo ko demayala ibi basa mangutu me wani tara fangoro ka juguna bela jile o de kera an karamo ko bay o de kera an yerga konya musoy sayida bastan traore muso ka muso Allahu akbar asiri waso be gene muso bominye o e bastan traore de aledo ne badu ne senju an ga ni laja an nyina mo yakono no ya nga boloy an ga senda ni muso bay senda nona no kera awni ne be alaka jesura nyenyu maka sigai Allahu akbar sabuga daga ala kire jogo min lakale ne mena kishibe kirama ako wallahi na che ko ya bla mina kaba ke wallahi basanyo minafa Allahu akbar kera asiri basan trawore ako ni ya fle ibini sodia o ni sodia te chenya ko yugo ayi ni a flemi ni sodia iba soro I mogo be fleli minala o de bala Allahu akbar ngani bode muso ne sinji ne kanu nyogo e ga ni muso boyinga hayatu laje no ya ga boloy e ki yera kunta laje iga bolo kono nasur la ga foko e yi sena basa sena nona Allahu akbar tikele wallahi muso be di asayyidu sharif Usman madana haidara o tidi muso bema o tidi bema ala kira nana ni dine chiena dine nyagamina dine chiene kofe basa ne chedo dikana amma ko kana dine jo ambo chebayne la hormona bi keneka chemi nya giya ma chie wallahi ni basa nyene ala sona ka sigi cheba mi gu no ye ba madani haidrai ba madani ye chauka chedi odo Allah ba madani ye shifi ka shrifi sikatola ba madani ye chebaye chemi ne aya giya ama chie ala yo to muso badila sige Allah odi kama qur'ane ko amma ko ale ala be sanuma chema ani sanuma ya kono ka jogo kile meala kata imota ko ki ga bara fe ko ga sagi ka glo ikirala ne bade muso imman nafasoro bastan trawle ka kene sigili wallahi sikatola arabu ko uga zanana ko mogola kunani ye mogodi min ladira ni mogodo ka kene sigili Allahu akbar wa aw bel ladira ni basanye bi ne re ladira ni basanga kene yi sise kono achama kamuso ladiya aya farada akuma dala wallahi kuma kele kama daba ma biga bara be ciya kama wallahi o de kama mba kuma biawi iche o di iche ifuru che o di iche iseli wo seli afo alai ala ne ni che ka furu koro ay che ulame nu biga kuma basa nyode bamana na aw ma bi na ko aw ni nyankuma ma jabi de ko mba Allahu akbar odo anda fo de deo an be jabi li ke ngane aw sera aw ma nanya aw fo aba fo ko unse wallahi basa sera mes ga aw sera aywa kuma be aw sera na aw sera abe sabali wallahi naw sera abi munyu naw sera abi koto ala tala wallahi chewoje tugura an karamo ko muso mun tugura ko lu be seledi sigay keneka amba nyine ala fe sayida bastan trawore an sigima ale minga keneka ala be ga waso bini meleka wala ni awni awni wallahi keneka an na wuli ka boya fanga fe na fo alai min go be anyi nabi ga ande ta kasno ni sayida horomai ala ba ke ami amba nyine ala fe basa min dero minani wati here ala ka here jini ami
maiga Naam. an ka jɔrɔ n'an yɛrɛ ye Wallahi o ka. ala sɔnna anw ye basa den sɔrɔ ka tugu a kɔ mais est ce que an denw bɛna sɔrɔ wa Sigai a kuma be. hakili ma n'i sela kuma o kuma fɔ ala ye Wallahi. ala min bɛ bɔna joli la Ɔhɔn. a fatu sirifika n'a ka denbaya Ami ami ami. ni maa o maa b'u kɛlɛ ala kana o balo Ami ya Rabbi. wallahi ninnu dɔnni de ye diɲɛ lahara hɛrɛ nka o dɔnbaliya de ye halaki ni masiba ala k'an kisi o ma Ami ami ami. papiye bilala O kɛra. belebele b'o ɲɛfɛ anw garibuw de bɛna furan Ayiwa. belebele bɛna sigi nɔrɔ la ka nɔrɔ di an ma Allahu akbar. n'o ye an karamɔgɔ fadilatu sheikh usman nimaga Nimaga. Wallahi. adamu sanogo Naam. nɔrɔtigiw bɛna ka na nɔrɔ tɔ godo ka taa fɛ Inshallah. n b'a ɲini ala fɛ u bɛna min fɔ ala ka kɛ sababa ye Ami ami ami. olu ni anw ala k'an bɛɛ wasa Ami ami. garibu kuma do kalannen kuma do Odo. ni ala fɛ ala ka barika don an na la Ami ami. président national alhaj modibo jalo k'a fo ka barika da a n'a ka biro mɔgɔw bɛɛ lajɛlen Ayi daminɛ. o la ni ala sɔnna an balimakɛ n'o ye alhaji dawu tarawele a denkɛ yusuf faruta ala ye an n'a sɔn denkɛ Alhamdulillah. a y'a kanu ka den tɔgɔ da ko alu Hɔn. yarabi ala ka kɛ alu ye ala ka faamu mɔ ala ka bamu mɔ Ami. an balimakɛ n'o ye mamadu sila décoration ala ye an n'a sɔn denkɛ a y'a kanu ka den tɔgɔ da an karamɔgɔ la kelen tɔgɔ o ye an balimakɛ n'o ye musa jara ye an b'a fɔ a ye k'a bisimila. Inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Ami. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا على عليه حق قدره ومقدار العظيم ke ala de ko sababu sɔrɔ karamɔgɔ Seydou Diallo dɔn terrain na a don vesti fima b'a la an tun bɛ Seydou ka anniversaire la Odo. Senofɔw ye wari fara ɲɔgɔn kan Ɔhɔn. k'a créer ko la famille Senofɔ Odo. dɔw ko k'an ka yɔrɔ jɔ kɔrɔ naani ni karamɔgɔ den bɛ tɛmɛ ka taa o ka jɔ ye Allahu akbar. an bɛ ka change wari b'an bolo an t'a dɔn an b'a kɛ cogo min na Kosɛbɛ. an tor'o change la ne taara Seydou ka anniversaire la Sikɔrɔni Ɔhɔn. a bɛ ka kuma Seydou kan ka kuma Seydou kan ka kuma musokɔrɔba kan Kosɛbɛ. ne nana miiri n ko ko ninnu bɛɛ ka anniversaire bɛ ka kɛ Awɔ. est ce que hakiliw ma ɲina Basitan Tarawele kɔ Allahu akbar. o yɔrɔ bɛɛ n ye téléphone bɔ n ko k'an ka capitaine Sekɔnɛ wele Odo. k'a fɔ a ɲɛna n ko est ce que an ti an Basitan ka ko Senufɔw ka mission yɛrɛ de nin ye k'an tɛ dɔ wɛrɛ kɛ nin kɔfɛ Allahu akbar. ala sɔnna o don kelen bɛɛ an ye ɲɔgɔn kunu groupe sanfɛ k'a tɔnsigi kɛ Kosɛbɛ. bɛnkɛla la Ɔhɔn. ale min ye président ye a don ale ko k'an ka san 100 kɛ k'a si sa
alhamdulillah misraim أعوذ بالله من شر الشيطان الملعون الرجيم بسم الله السميع العليم وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم التناد الصهيل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم كوفي ألفه. أكان كشي كبو شيطان دمني تورما. آمين. نازيزني كوفي نسيتكي على تقو بركمي. ما سامي هنانا كان شو بركمي نجرا عنا. كوفي أمي سوليك محمد مصطفى كا أمي سوليك أسود وسلمان كا أمي سوليك أكاسا بنيمون كا آمين فكتا سي الكامادو جا كينكا ودو نمكا أمبي بونيا كينكا سيكاتولا أمبي وسا كينكا والله شو منو أني دو منو نم ni jon hakili kanga to ala ka kofo amba ana amma muso no ye muso koroba nyumai odo umul khair wallahi aja basta trawli nabi wele ko abba wallahi alido amba ka bangini unisoja kele sobe do keneka amu keneka inshallah ka ko an duniya kenako namu foli ani wale nyumando ambo ta kan naba bele dele sakere wila bele kiran ma an akram wala kaw an nyemo ambe olu minu ga barala ambe ka olu minu nona bla mikro la شيخ الفاضل محمد لمين شام أني الهاج الفجلو كفرانا كرمو بلا جليكا أم بقى كما أولو دي تغلا وفي كلام سوكوفو مي ينصرو أني مي ما ينصرو أنا تغربا نما أنو بغربا ديو كماي كافو كدو كاي شيني كنالا على كوجانا آمين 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 كرابو يكما آمين صلى الله عليه وسلم والسليم لمغا بشينا نمو أمبي مسوكا كنكا مسو بامي أني سامبكي نمو كاكما أكا واتي بكور إلا الله أكبر كنكا مسو بامي نمو aka ñenemaya bele jele kira here jela tigema wallahi ali maga no e aja basta trawle aledo wallahi yana nga se basta ma nam akara sababu ye ka din mamba min di ama no e anfani mamba ye no e Sherif Osman Madani Haidara ambe foli ke ala anaka kan wallahi ka foli ga dimba bela no Sherif Ahmad Tijani na balmawi bayla mine inshallah ube men ve herala ala ko di anuma amin ube sirami ye torola ala ka anu kishona amin amin kira bunya kama sallallahu alaihi wasallam salim limaga ka fo an karamogo Sherif Osman Madani Haidara لك الاستماع وبك الاتباع وفيك الاجتماع وفيك سر السعادة الله أكبر كفان فنان كرموي كفو علينا كدمبيا نعم أنغمني
ananga nye joro Naam. ananga hakilla tayoro Aha. o ya ledi Allahu akbar. Odo. kulo yinti dore me Aha. ni ote Sigay. Keneka. wa bikal itibau Naam. karamugo illa mene kofe Aha. ifam yele kofe Naam. an yeledu ta alay Aha. bay allaydu woro kofe Odo. ka fo an bi no la bato Aha. ki deme Kosɛbɛ. min dine mbara la Aha. an zi ananga fanga dala an bo laydu ka Sigay. Keneka. wa fika al ijtimau Naam. wa karamugo an bi fara nyonga an ga fara nyonga Aha. ananga je Aha. abbe sababu ye e deme ni kanu Allahu akbar. Odo. wa fika sirru saada Naam. an b'a dɔn nin bɛɛ jaabi bɛna min di Aha. e lamɛnni Aha. ani e labatoli Naam. ani fara ɲɔgɔn kan e sababu la Aha. anw b'a dɔn ko kunnaja fila bɛ o de la Sigay. n'o ye diɲɛlatigɛ hɛrɛ bɛ sɔrɔ o de la Aha. wa lahara hɛrɛ belebele bɛ sɔrɔ o de la Allahu akbar. Keneka. ala k'i mɛn an kɔrɔ Ami ami ami. an bɛ kɛnɛ min kan n'o ye aja basta tarawele Aha. Ne wa nyefo. ala ka hinɛ na Ami ami. basta Naam. a bɛ wele tɔgɔ min yɛrɛ la Aha. o de ye asta tarawele Odo ni maka. nka a ka bonyani tɔgɔ Aha. o ye aba ye Allahu akbar. Odo. astan Ha. astan tɔgɔ walima aisha walima maisha Namu. n'i y'o tɔgɔ fɛn fɛn ye Aha. o bɛɛ ye kira furumuso aisha Aha. o tɔgɔmaw ye Allahu akbar. Odo. tɔgɔ Naam. tɔgɔ bɛ da siɲɛ fila de Odo. mɔgɔ bangenen Aha. i bangenen kɔfɛ tile 7 Aha. silamɛ sariya la Kosɛbɛ. fara ɲɔgɔn kan bɛ kɛ ka tɔgɔ min da i la Naam. o ye bangebaaw ka tɔgɔ ye Kosɛbɛ. o ye tɔgɔ fɔlɔ ye Odo ni maka. tɔgɔ filanan Naam. mɔgɔ t'o d'i ma Ayi. i yɛrɛ ka kɛwale ɲuman Aha. o de b'o tɔgɔ d'i ma Sigay. a bɛ fɔ o ma ko lakabu Allahu akbar. o tɔgɔ in de ka gɛlɛn kosɛbɛ Aha. wa o de ka giri Naam. ka tɛmɛ tɔgɔ dɔ in kan Tiɲɛ. Keneka. n'i ye ɲuman kɛ Naam. tɔgɔ ɲuman bi da i la Siga t'o la. wa ala k'an kisi n'i ye juguman kɛ Ɔhɔ. tɔgɔ jugu bi da i la Keneka. Wallahi. basa tarawele Naam. tɔgɔ min dara a la o ye aishata o ye asita ye Odo. nka a yɛrɛ ye tɔgɔ min sɔrɔ a ka kɛwale ɲuman fɛ Aha. o tɔgɔ ɲuman ka ca ni tɔgɔ ba kelen ye Tiɲɛ. Keneka. Ali maka. basa a wolofa Aha. n'o ye an mɔkɛ walima i k'a fɔ an tulomasama ye Odo. o tɔgɔ ye tati tarawele Siga t'o la. ale ye tarawele ye Odo. basa woloba ɲuman Naam. o ye ba funɛ kamanta ye Odo. Ali maka. nin b'a jira Aha. yanni i ka mɔgɔ fɔ mɔgɔ ye Aha. n'i y'a bɔkolo fɔ mɔgɔw ye Wala. o de bɛ hakilima lasɔn Siga t'o la. a tigi ye Ali maka. Wala parce wala. que bɔkolo fɔli Aha. o de b'a ka halalaya jira Siga t'o la. Keneka. Ali maka. n filɛ ka cɛ min tɔgɔ f'i ye n'o ye tati tarawele n'o ye basa fa ye Aha. n filɛ ka musoba min f'i ye n'o ye ba funɛ kamanta ye n'o ye basa nba ye Aha. tamanin kɔnɔ Aha. ani segu mara la Namu. ninnu dɔnna ni ɲumanya ye Siga t'o la. Keneka. donc basa Naam. a bɔra nin jiri belebele ninnu de la Wallahi. O kɛra koyi. bonya Naam. bonya bi dan Aha. hali ni mɔgɔ ma kuma Wallahi. bonya bi dan dama Aha. ko hayidara ba ye basa hali ni ma dɔ wɛrɛ fɔ o kɔ Tiɲɛ. o b'a wasa Keneka. O b'a bɔ. Wallahi. donc basa Naam. nin y'a fa ye a n'a ba Odo ni maka. o kɔfɛ Naam. aja basa tarawele Aha. a sotigiyara cɛkɔrɔba ɲuman min fɛ Aha. o de tɔgɔ ye ba madani hayidara Allahu akbar. sirifuw ka so Siga t'o la. u ka sotigiya kɔnɔna na Naam. sigi kɔnɔna na Aha. furu ɲuman kɔnɔna na Aha. ala ye ba madani ni basa garisɛgɛ Naam. den zaba de la Odo. Ali maka. o den fɔlɔ Aha. u y'o tɔgɔ da atumata la Kosɛbɛ. atumata hayidara Siga t'o la. o den filanan de kɛra anw ka belebele ye Wallahi. n'o de ye osman madani hayidara ye Aidara. Ale de koyi.
o den sabanan o fana ye muso ye o y'o tɔgɔ da a bɛ n'a fɔ o tɔgɔ dara Basan yɛrɛ ba la n'o ye Bafunɛ u ye nin denmuso 2 ani dencɛ 1 de sɔrɔ u ka sigi kɔnɔ Bamadani ani Basan u kɛra misaliya ɲuman ye diɲɛ ye u ka furu a kɛra sababu ye ka fɛn min labɔ ka di diɲɛ ma a ye diɲɛ lafiya o de kɔfɛ diɲɛ mɔgɔ yɛrɛ y'i sɛbɛ don musow y'u sɛbɛ don furucɛ bonya ma ko walasa ka Basa ta in ɲɔgɔnna sɔrɔ cɛw fana y'u sɛbɛ don ɲumanya ni hinɛ ma ka ɲɛsin walidenw ma walasa ka Bamada ni den ɲɔgɔnna sɔrɔ Basa ale kɛra umu ye Mayiga n bɛna kuma minnu f'i ye i b'a lamɛn ni hakili ye ani faamuya ye arabukan na n'i ko umu o kɔrɔ ye ko ba arabukan na n'i ko walida walidatu o kɔrɔ ye ko den bangemuso den wolomuso bamanankan fɔ cogo la walima den moyimuso umu muso dɔ bɛ kɛ ba ye ka taa sɔrɔ a ma den bange muso dɔ fana bɛ kɛ den wolomuso ye nka a bɛ fɔ min ma ko ba yɛrɛ a tɛ k'o ye nka diɲɛ mago bɛ umu de la ba diɲɛ mago bɛ ba de la o la ni muso ɲɛna tuma dɔ la arabu b'a fɔ ko umul banin walima umul muminin walima umul khayr ni muso ɲɛna ba bi d'a kan bon o ba in arabu fɛ yen alphabet 2 de b'a fɔ n'o ye alifu ye ani mimu walasa i ka se ka kɛ ba ye a ka f'e ma ko e ye umu ye fo ka taa sɔrɔ e ka amana sɔrɔ i ka kɛ aminatan o kɔrɔ ye e ka kɛ danaya mɔgɔ ye walasa muso ka baya titiri sɔrɔ fo a ka danaya de sɔrɔ a yɛrɛ farikolo la a ka danaya sɔrɔ a ka furu kɔnɔ a ka danaya sɔrɔ a ka sigi kɔnɔ a ka danaya sɔrɔ a ka ɲɛnamaya lamaga bɛɛ lajɛlen kɔnɔ muso minnu ye danaya sɔrɔ k'a daminɛ u ka furu daminɛ na fo ka taa se u ka furu laban ma n'u ye diɲɛ nafa a bɛ fɔ olu de ma ko al-ummahat o y'a fɔlɔ-fɔlɔ ye a filanan walasa muso ka baya titiri sɔrɔ al-umu fo muso ka kɛ Maimuna o kɔrɔ ye muso ka kɛ muso ye min ka ko ka nɔgɔ yɛrɛmajigi bɛ min na ni muso farin tɛ yɛrɛ bonyana tɛ duwaririci tɛ fo muso ka kɛ mɔgɔ sabalilen de a ka ko ka nɔgɔ a bɛ hinɛ ni nin jɔyɔrɔ 2 ye muso sɔrɔ a bɛ se ka kɛ umu ye a bɛ se k'a yɛrɛ denw ladon ka waliden ladon a bɛ se k'a yɛrɛ furucɛ ladon ka cɛ wɛrɛw ladon a bɛ se k'a ka du ladon ka du wɛrɛ ladon a bɛ se k'a ka du ladon ka dugu wɛrɛ ladon ale bɛ se k'a cɛla kunnawolo ka faso kunnawolo ka jamana kunnawolo ka jamana wɛrɛ kunnawolo n'a kɛwale mais muso dɔ bɛ se ka den 20 bange mais a tɛ fɔ a ma ko ba mais muso dɔ tɛ den sɔrɔ a bɛ fɔ o ma ba donc Basa kɛra ba ɲuman ye ka kɛ den bange muso ɲuman ye a ka ɲɛnamaya kɔnɔ o kɔfɛ Aja Basa Tarawele walasa ka se ka Basa yɛrɛ jogow ladege ka se k'a ka jɔyɔrɔ ninnu sɔrɔ a bɛ wajibiya an kan an ka kɔrɔyali kɛ ka taa an balakaw ma n'o jogo ninnu ye o jogo o bɛna walasa a ka fɔ muso ma ko ba jogo 4 de bɛ fara jogo 2 dɔ in kan walasa k'o sabati jogo 4 o jogo fɔlɔ-fɔlɔ
o de muso ka wasa don a cɛ la kɔrɔ n'a cɛ ye min d'a ma a ka wasa n'o ye a ka kariya n'o ye a kana to a cɛ ka furu la k'a ɲɛ jɔ furu wɛrɛ la walima a kana to a cɛ ka so k'a ɲɛ jɔ mɔgɔ wɛrɛ ka so la cɛ ma na min d'a ma don min a ka wasa don la ka Ala barika da o kan ka Ala fo o kan ka cɛ barika da o kan ni cɛ y'a bila bɔgɔso kɔnɔ a ka to o bɔgɔso in de kɔnɔ a kana ɲɛbɔ etaji tigi fɛ a kana ɲɛbɔ so ɲumantigi wɛrɛ fɛ fo Ala ka dɛmɛ k'a sɔrɔ o so in kɔnɔ ni cɛ ye kɔnbilen kelen d'a ma saa kɔnɔ a ka wasa don o de la a kana ɲɛbɔ fini camantigi fɛ donc walasa muso ka kɛ ba ye fo muso ka wasa don a cɛ la wara cɛ ye min d'a ma a ka wasa n'o ye o filanan aya muso kana cɛ ka dan sago n'a ko ko nin ka di n ye muso ka waleya ka kɛ cɛ diya n ye ko kɛli ye walasa i ka se ka kɛ basa ɲɔgɔnna ye n'a ko daya to yen n'a ko taaya i bɛ taa ye n'a ko i sigi yan kana bɔ fo n ka segin i sigi donc nin jogoba fila o de bi fara jogoba filanan in kan jogoba fila fɔlɔ in kan ka kɛ jogoba naani ye walasa a ka se ka kɛ muso ka se ka kɛ basa ɲɔgɔnna ye o kɔfɛ jogo belebele fila bɛ yen fɛn belebele fila bɛ yen n badenw o de ka jugu nin jogoba naani fɛn fɔra n bɛna fɛn fɔ wajulu kɔnɔ fɛn fila de bɛ yen o de bɛ se ka muso ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ bɔ n'a bolo muso dama tɛ dɛ adamadenya yɛrɛ kɔnɔ bɛɛ kan k'a janto o fɛn fila la ale de bɛ se ka mɔgɔ mago ɲani mago sa o fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye tubabukan na mɔgɔ kana décourager arabukan na alifasal nin ye kumaba ye a filanan mɔgɔ kana perese k'a dama tɛ i b'a ye ni mɔgɔ donna furu la furu ye fɛnba di n'i donna furu kɔnɔ fɛnba don nka a dɔw b'a la i bɛ se ka nɔgɔyaw ni hɛrɛbaw sɔrɔ a kɔnɔ a dɔw b'a la fɛnɛ latigɛw kɔnɔna na i bɛ se ka lajarabiw ni gɛlɛyaw sɔrɔ i bɛ se ka fantanyaw sɔrɔ i bɛ se ka kɔngɔ sɔrɔ i bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ i ni cɛ cɛ i bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ i ni sigiɲɔgɔnw cɛ a dɔw b'a la cɛ balimaw olu ɲɛ bɛ ci ka k'i kan a dɔw b'a la dɔw olu cɛ yɛrɛ de ɲɛ bɛ tila ka ci ka k'u kan i n'a fɔ a ma u furu mais o n'a ta bɛɛ n'i ye nin gɛlɛya fɛn fɛn sɔrɔ furu kɔnɔ ko a bɛ fɔ e ye ko i kana décourager furu sigi la parce que ni mɔgɔ découragera a ŋaniya bɛ juguya décourageli bɛ na ni fɛn damadɔ de ye ni mɔgɔ découragera fɛn na i bɛ kɛ fɛn in kɔnɔ i bɛ ka baara kɛ mais i tɛ ka kɛ ni ŋaniya ɲuman ye bon i b'o mɔgɔ modèle de ye muso dɔ bɛ yen i b'a ye a bɛ sɛgɛn furu kɔnɔ a bɛ ɲɛni furu kɔnɔ fo bɛɛ b'a fɔ ko karisa ɲɛnina karisa tɔɔrɔla karisa degunna a bɛ se ka san 40 kɛ ten a bɛ san 50 kɛ ten mais mɔgɔw mago bɛ jaabi min na muso ɲuman ka sɛgɛn tɔnɔ ni lafiya la o kɔfɛ muso in t'o jaabi ɲuman sɔrɔ o bɛ sɔrɔ n filɛ ka fɔlɔ min f'i ye décourageli parce que ni découragera i bɛ effort kolo bɛ ko la mais dusukun t'a la n'o kɛra Ala tɛ sara ɲuman d'i ma donc o kangari bɛ da bɛɛ ye i bɛ diɲɛ fɛn fɛn na i kɛra wari ɲinina ye o kana décourager i kɛra fanga ɲinina ye o kana décourager i kɛra dɔnni ɲinina ye o kana décourager muso i kɛra furu ɲinina ye o kana décourager taa ka taa sɔrɔ i ma décourager i ka ɲini fɛn i b'a sɔrɔ a filanan kana pressé pressé de b'a to mɔgɔ ka hɛrɛ bɛ fɔ i kɔ wa pressé yɛrɛ taamasiyɛn fɔlɔfɔlɔ o ye dusubaya de ye n'ale ajala wa sura ni muso pressera
wallahi a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ a bɛ se ka furu 5 kɛ bɛn'a saya cɛ wa a bɛ sa muso ganaya na tiɲɛ kɛnɛ kan ani maga parce que mɔgɔw ka kow na waatiw tɛ kelen ye ayi u tɛ kelen ye wallahi tuma dɔ la muso bɛ furu cɛ dɔ ma i don waati y'a sɔrɔ gɛlɛya b'a la wallahi o bɛ kɛ ani maga gɛlɛya ye e donnen awɔ a bɛ juguya dɔ bɛ fara gɛlɛya in kan siga t'o la e bɛ degun min na i bɛ ka gɛlɛya kɛ min fana kama min yɛrɛ sababu y'i se ka gɛlɛya s'i ma dɛ o cɛ kelen ɲɛ bɛ ci ka k'e kan wallahi o bɛ kɛ ani maga yɔrɔ e ka gɛlɛya kɛra fila ye o kɛra fila parce que cɛ dɔw b'a fɔ ko n ye nin muso furu kabini n y'a furu n ma hɛrɛ sɔrɔ u b'a fɔ tan n'i y'o mɛn cɛ da dɔrɔn o kuma in man di ne ye furu kɔnɔ fiyewu wallahi a man kan nin maga ayi o kuma in man di ne ye furu wallahi kɔnɔ a man kan nin maga o kuma in man di ne ye furu kɔnɔ ayi o man kan bon a bɛ ɲini muso fɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ a kana perese dɛ ayi a kana perese k'a fɔ ko n bɛ zi kɛ nin furu nɔgɔli in na walima n bɛ zi kɛ nin denkun in na wa i jɔn ka bɔ ka ko wɛrɛ ɲɛɲini i ma a ka bɔ furu in na pewu ka taa furu wɛrɛ ɲɛɲini walima a k'a to furu in na ka kuma ni mɔgɔ wɛrɛ ye kɛrɛfɛ ko la perese de bɛ na ni nin fila ye wallahi ani maga nin fila bɛɛ lajɛlen b'a mako sa tiɲɛ kɛnɛ kan ani maga wallahi n'i peresera ka bɔ wallahi dɔw bɛ perese ka bɔ furu dɔw la ale bɛ bɔ furu dɔ in na kalo 6 a kɛra i n'a fɔ hɛrɛ sigilen tun don k'ale bɔli kɔnɔ wallahi o bɛ kɛ koyi yɛlɛma bɛ na cɛ ye o bɛ kɛ nɔgɔya bɛ na ye wallahi ale yɛrɛ b'a yɛrɛ jalaki mɔgɔw b'ale jalaki kosɛbɛ ale tɛna se ka segin bilen mun y'a s'a ma a peresera et puis a ma kuma ɲɔgɔn ɲuman sɔrɔ wallahi ani maga nin perese man ɲi a man ɲi perese man ɲi wallahi u ko ko dusu muso dusubani ka furu tɛ laban ayi o tɛ laban alimami dusubani ka misiri seli tɛ laban ayi o tɛ laban faama dusubani ka fanga tɛ laban ayi o tɛ laban karamɔgɔ dusuba a ka foyi tɛ laban tiɲɛ ani maga dawulatigi dusubani i bɛ taa k'i ka hɛrɛ to a tɛ laban sɔgɔsɔgɔ wallahi ani maga a b'a janto nin jogo jugu fila a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ inshallahu décourageli ani perese o man ɲi ayi o man ɲi adamaden ka foyi foyi la wallahi ani maga o kɔfɛ naam dɔnnibaaba dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko imam yani al-Khawarizmi allahu akbaru nin kun ye dɔnnibaa ye tigɛ hakimu kun o don don kodɔnnaba kun don kosɛbɛ cɛkɔrɔba in ka ko ka di ne ye kosɛbɛ allahu akbaru nin maga Khawarizmi aw ɲɛfɔ ko ɲɛɲinina bɛɛ bɛ Khawarizmi dɔn siga t'o la a kɛra i bɛ ka ko ɲɛɲini diinɛ ko sira kan walima i bɛ ka ko ɲɛɲini diɲɛlatigɛ yɛrɛ développement sira kan o don Khawarizmi kumana fɛn caman kan allahu akbaru ne b'a ka fɛnw suit kosɛbɛ ala ka hinɛ na amin amin don dɔ de la dɔ nana a ka kanuɲɔgɔn dɔ nana a ɲininka naam Khawarizmi ɲininka ko ale bɛ fɛ ka muso furu nka ale mago bɛ mun la c'est à dire ne kan ko wahid tubabukan la 1 o don ko 1 sigi kosɛbɛ kalanden ye 1 sigi naam Khawarizmi ko k'i nana ɲininka ko bɛɛ k'a tulo majɔ ni mɔgɔ min mago bɛ mɔgɔ ɲɛnɛma na n bɛna mɔgɔ ɲɛnɛma de fɔ a ye allahu akbaru nin maga cɛ ye 1 sigi a ko iza kanat al-mar'atu naam zata dinin wa khuluqin fa hiya wahida allahu akbaru nin maga a ko n'i bɛ fɛ ka muso furu kana foyi lajɛ muso in na fɔlɔ yanni ka taa moriw fɛ a ye sigara k'a la ayi o to yen fɔlɔ yanni ka taa turabudalaw fɛ a y'a turabu da o to yen fɔlɔ i bɛ fɔlɔfɔlɔ ka fɛn min lajɛ o de ye jogo ye jogo a n'a ka diinɛ a n'a danbe jogo a lajɛ muso in yɛrɛ jogo bɛ cogo di allahu akbaru ani maga a bangebaaw jogo bɛ cogo di o de ye 1 ye imamu Khawarizmi ko cɛ ma ko jogo ani diinɛtigi o de ye 1 ye siga t'o la nin maga wallahi nin ye 1 cɛ ko n y'o faamu kosɛbɛ a ko k'i y'o faamu o don a ko wa iza kanat zata jamalin aidan fa adafta ila al-wahid sifran fa kanat ashara allahu akbaru a ko donc n'i ye muso jogo ɲumanba sɔrɔ ka diinɛtigi sɔrɔ a ko e ka 0 kelen kɛ 1 kɔfɛ ta o don ani maga a ye 0 kelen k'a kɔfɛ a ko a kalan kosɛbɛ
cɛ y'a kalan ko a kɛra 10 ye ko a kɛra 10 ye a kɛra 10 ye a ko yɔrɔ dɔ farala a kan a ko bon n'i ye muso jogo ɲumanba sɔrɔ min b'i ɲini sisan fɛn fɛn mana o kɔfɛ ɲuman na o bɛɛ de bɛ dɔ fara a kan donc ni muso in cɛ ka ɲi mɔgɔw ka muso kanulenw tɛ kelen dɔ bɛ finman fɛ dɔ bɛ jɛman fɛ dɔ bɛ jamanja fɛ dɔ bɛ suruman fɛ dɔ mago tɛ nin foyi la ko mais ni muso in kɛra muso cɛ ɲuman ye e yɛrɛ ka ye cogo la k'o ye 0 faralen 10 kan dɔ ma fara a kan ma Khawarizmi ko k'a ma tila ko o kɔfɛ وإذا كانت ذات مال أيضا فأضفت شفرا آخر فصارت 100 أكو كوفي إكو 0 ولا فرا ديسكا أي 0 كله فرا كا أكرا جولي وكرا ساين أرابو كوكو 100 دو أكو iyo 0 mi fara kan o bi se ka kɛ muso setigi muso bi se ka furu nin bɛɛ kama mɔgɔ bi muso dɔ furu cɛ yɛrɛ la i b'a furu sɛgɛn bɛ e yɛrɛ la ni muso in ye kotigi ye c'est-à-dire a bɛ kow kɔnɔ wari b'a kun walima wari b'a somɔgɔ kun tuma dɔ la ka muso fana ɲini se fɛ ko wari b'a kun walima wari b'a somɔgɔ kun baasi foyi t'o parce que tuma dɔ la joli sira bɛ yɛlɛma ni joli sira dɔ furuli ni sɛgɛn b'i ka bonda la walahi karamɔgɔw b'a fɔ an ye i bɛ taa tuma dɔ la nɛɛma bɛ minnu ka bonda la n'u mɔkɛ n'u bɛnbaw sara nɛɛma kɔnɔ n'i y'olu denmuso furu u b'i joli yɛlɛma sɛgɛn b'i bolo ni kalan t'i ka bonda la n'i ye kalanbaaden furu walahi joli b'i yɛlɛma a ko n'i ye 0 kelen fara k'a kɛra 100 ye a ko o ye muso setigi ye ala ka se di bɛɛ ma nka dɔnnibaa dɔ ko muso ka ɲi cɛ kun cɛ man ɲi muso kun hali ni muso de bɛ wari dilan kana sɔn i ka da kun a ma ɲi walahi ala kana cɛsi da muso ɲuman kɔni hali n'a kɛra miliyari tigi ye a b'a yɛrɛ fosi ka bɔ a la a b'a d'i ma a t'i kunna la nka cɛ yɛrɛ man ka kɛ fugari fiyewu ka muso dɔ furu a ka se kama ko e b'i jigi da o ka se de kan a furu o furu daminɛ na a ma laban parce que cɛ man ɲi muso kun muso de ka ɲi cɛ kun hali ni muso bɛ wari dilan i ka 200 o bɔ ka d'a ma ni denw nana ko sabara 100 d'a ma ko taa babi sabara san n'a ko ayiwa n yɛrɛ b'a kɛ 5000 sabara ye i b'a fɔ a ye n'i y'a san n'a di n tɛ kɛ man b'a di n den ma parce que défaut dɔ bɛ fa caman sɔrɔ u b'a fɔ k'u b'a défaut dilan u kɔrɔbayalen kɔfɛ dilancogo t'a la o ye défaut jumɛn ye i bɛ taa sɔrɔ cɛ dɔw bɛ yen n'ale ye fɛn fɛn za denw a b'a tɛmɛ muso ka sira de fɛ misali a b'a jɛ don na i bɛ taa sɔrɔ e bɛ se ka kɛ sugu la walima i bɛ service la e tɛ ko ma sɔrɔ e bɛ denmisɛnninw ka école taa mana se i bɛ chaque wari di ba ma ale de bɛ finiw san ale de bɛ sabaraw san ale de bɛ cahier san ba de b'a d'u ma ni ba in ma kɛ hakilitigi ye ba b'a di n'a yɛrɛ tɔgɔ ye a t'a di ni fa tɔgɔ ye donc e bɛ to o de la denw bɛna kɔrɔbaya ka tila kalan na n'olu ye baara sɔrɔ dɛ u ɲɛ bɛ ba in de la parce que a b'u ɲɛna ko ba de sɛgɛnn'u ye olu t'a dɔn ko a bɔra fa kɔ u nana ni papier ye an ka Khawarizmi ye ka sifuru dafa a ko o kɔfɛ وإذا كانت ذات حسب ونسب أيضا فأضفت شفرا آخر فصارت 1000 a ko i bɛ sifuru kelen fara 100 kan n'i ye sifuru kelen fara 100 kan min y'a kan o kɛra joli o kɛra 1000 ye arabu ko a ma o kɛra 1000 ye donc n'o kɛra 1000 ye dɔ ma fara titiri kan wa k'o ye jumɛn ye ni muso kɛra bɔkolobatigi ye danbebatigi ye a fa bɔkolo ka bon a ba bɔkolo ka bon nana ni papier sinon Aja Basa Tarawele ne yɛrɛ ka ɲɛɲini kɔnɔna na komi a ka ca na ne bɛ ɲɛɲini kɛ fɛnw kan minnu bɛ mɔgɔw ta ye n ka ɲininkaliw ni n yɛrɛ ka ɲɛɲini kɔnɔ ala ye min jira n na ne tora jamuw ɲininkali la n taara Tarawelelakaw ɲininkali kɛ wallahi n bɛ ka kuma ni ala de parce que hɔrɔn bɛ kuma a ka kuma cogo de la ni ɲamakala fana bɛ kuma i bɛ kuma i ka kuma cogo de la ni dɔnnibaa bɛ kuma i bɛ kuma i ka kuma cogo de la ne ka sɛgɛsɛgɛli ye jaabi min di yan ko Tarawele Mali in kɔnɔ yan ni Mali n'a dafɛ duguw la ko bɔkolo barikamaw don jamu barikamaw don
munna a fɔlɔ u ko ko hali n'i taara dugu min na dunan la n'a dugutigilaka ye Tarawele ko a ka ca na u bolo ka maga u bolofɛn kan u bɛ dugukolo di dunan ma u bɛ dugukolo di naba ma u t'i ɲininka e ye jɔn ye walahi fonisiru a filanan u ko n bɛ ka kuma ni Ala de ye u ko Tarawelelaka c'est-à-dire n'i taara denmuso ɲini n'a y'i sɛgɛsɛgɛ k'i ye maa sɛbɛ ye ale t'i ɲininka i ka se la u sɔnna k'u denw don du bɛɛ kɔnɔ maa ɲɛnɛma bɛɛ fɛ a sabanan u ko u bolofɛn o y'u ni bɛɛ jɛ ye o de nana jaabi min di a bɛ n'a fɔ u bɛnbaw de ye kangari da u bɔnna bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ a ye anw ladege hali n'a ye dɔrɔmɛ sɔrɔ a y'a bɛɛ di Ala bɛna a segin a ma o de la Tarawelew ka ca n'i y'u si ɲini ka don i fɛ yen walahi Ala bɛ yɛlɛma don i fɛ min y'a dɔn k'a kɛ a ye yɛlɛma don tuma dɔ la dɔ yɛrɛ t'a dɔn tabi ka azarima a nanen a ye yɛlɛma don ayiwa basa ye Tarawele an ka tɛgɛrɛ fɔ Tarawele ayiwa ko jansa bɔra la Ala ka hɛrɛw k'a ye donc n bɛ kuma kuncɛ donc Imam Khawarizmi a ko yɔrɔ point ba kelen sɔrɔ la a ko kalanden ma a ko wahidu ni effacer dɛ a ye 1 effacer a ko a tɔ tora joli a ko a tɔ tora 0,00000 a ko hali n'a kɛra 0 ba kelen a tɛ foyi ɲɛ a ko ni jogo ani jogo ni dan o kɔrɔ jogo ni diinɛ n'u bɔra muso o muso la a cɛɲɛ na o ye 0 ye wari b'a kun o ye 0 ye a dɛmɛ ka bon o ye 0 ye tant que ka taa sɔrɔ jogo in ma sɔrɔ a tɔ bɛ 0 aya ne bɛ bɔ kuma na yan Ala ka san caman yira an na Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallam an bɛ an karamɔgɔ fo Fadilatu Sheikh El-Karim El-Munjim Sheikh Usman Nimaka k'a fo ka barikada a ka nin kuma nɔrɔma in na o la n'Ala sɔnna an bɛna kuma di an karamɔgɔ ma Fadilatu Sheikh El-Karim El-Imam Al-Hajj Adam Sanogo n'Ala sɔnna ale bɛna wajulu kun sabanan kɛ yanni karamɔgɔ ka na o la a kana ɲinɛ ni Ala ye sini jira n na selifana seli kɔfɛ sirifila misiriba kɔnɔ don kalan belebeleba bɛ yen ka kɛ Seyida Aja Basan Tarawele ka ɲini Ala fama fɛ hɛrɛ caman alijinɛ firidawusi Ala ka nɔgɔya a n'an ka banbagatɔ bɛɛ lajɛlen Ala ka laban ɲuman di anw yɛrɛ ma o la Fadilatu Sheikh El-Karim El-Imam Al-Hajj Adam Sanogo falyatafaddal mashkuran mukarraman. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أمي على فوق على ولي مندو Ala min ye an sigi nin kɛnɛ in kan ka nabaga bɛɛ fo cɛ fara muso kan an ka foli bɛ bɛɛ ye ka foli ɲɛsin an karamɔgɔ n'a ka denbaya ma sini kɛnɛya Ala k'o di an n'u ma an karamɔgɔ n'a ka denbaya ya Rabbi Ala ka n'u kɔlɔsi anw ɲɛ u ka kumakan ɲumanw na an bɛ kɛnɛ min kan
wale ɲuman dɔ kɛnɛ don o don Sanogo an mamuso n'o ye Aba ye o don Ala y'o di diɲɛ ma don min diɲɛ man kan ka ɲinɛ o don kɔ tiɲɛ a Sanogo sabu o ye hɛrɛ dilen ye diɲɛ ma wallahi ni musoba in naam ni ɲɔgɔnna bɛ na diɲɛ kɔnɔ don min o ye hɛrɛ nalen ye diɲɛ kɔnɔ tiɲɛ o ye nɔɔrɔ nalen ye diɲɛ kɔnɔ siga t'o la ni diɲɛ tun bɛ dibi la basi ta nadon diɲɛ nɔɔrɔ la Allahu akbar siga t'o la a Sanogo sabu naam Ala sɔnna a ka sabali a n'a ka cɛsiri naam a n'a ka furu labato a y'o min kɛ Ala kama naam Ala y'o hɛrɛ di diɲɛ bɛɛ ma Allahu akbar o kɛra o ye jɔnni ye a fɔ an ye o de ye a Seydi Sharifu Osmani Madani Haidara Haidara a Sanogo o don koyi basi ta ka sabali a n'a ka muɲu ka degun bɛ muɲu ka sabali tɔɔrɔ bɛɛ kan sigei Ala y'o jaabi de di diɲɛ ma Allahu akbar Sanogo ka diɲɛ nafa naam a bɛ jamana min kɔnɔ a y'o nɔɔrɔ wallahi a bɛ du min kɔnɔ a y'o o nɔɔrɔ kɛra ka jamana wɛrɛw nɔɔrɔ tiɲɛ ka diɲɛ yɛrɛ o nɔɔrɔ kɛra ka mɔnɛ bɔ silamɛya la ka mɔnɛ bɔ kira la ka mɔnɛ bɔ adamadenya la ka mɔnɛ bɔ farafinya la o ye jɔnni ye Bahawudin Kɛmaludin Sharafudin a Seydi Sharifu Osman Madani Haidara Haidara o don koyi Sanogo wallahi Allah n'i ye Haidara ye ka ban i tɛ ɲininkali kɛ a bangebagaw ka ko la bilen ayi ɲininkali t'o la o ye tariku bannen ye pewu Sanogo o la an b'o kɛnɛ de kan kosɛbɛ an b'a kɛnɛ kan fɛn fɛn bɔra ka kuma bɛɛ ko musokɔrɔba in ka ɲi wallahi u y'a fɔ tan wa Ala yɛrɛ bɛ ɲumanw de fɛ tiɲɛ a b'o fɛ Ala bɛ ɲumanw de fɛ dɛ wallahi Sanogo ni maa ɲana naam Ala b'i fɛ tiɲɛ wa n'i tiɲɛna Ala t'i fɛ dɛ sigei kɛnɛ kan Sanogo Ala ko wallahu yuhibbu sabirin Allahu akbar Sanogo ni Ala kumakan ye o don koyi wallahu yuhibbu sabirina Allahu a ko ale Ala yɛrɛ de bɛ sabalibagaw fɛ tiɲɛ siga t'o la Sanogo o kɔrɔ ye a fɔ an ye Ala bɛ basi ta Tarawele fɛ wallahi n'Ala kɛra fɛ ka ban a banna pewu wa selima s'a ma sunma s'a ma munya s'a ma jogo sabali wallahi a Sanogo ko ale Ala yɛrɛ de bɛ sabalibaga fɛ siga t'o la koyi basi ta kun sabalilen wallahi an filɛ o kɛnɛ de kan an b'o kɛnɛ kan ale kelen ka sabali naam an filɛ o nɔɔrɔ de kɔnɔ sigei an b'o kan wallahi Ala ka sabali d'an bɛɛ ma ami ami cɛ fara muso kan n'i ma sabali i ka hɛrɛw b'i dan siga t'o la wallahi sabali naam o de b'a to i b'i ka hɛrɛw sɔrɔ wallahi sabalibaliya naam o de b'i dɛsɛ i tɛgɛ tɛ da i ka hɛrɛw kan tiɲɛ wallahi Sanogo an mamuso in sabalila o kɛra a muɲuna o dogolen tɛ maa si la ayi a ma don maa si la a b'an hakili jigin musoba jumɛn in na naam a b'an hakili jigin a ɲɛfɔ Hajara la o don Sanogo Ismaila ba o don Sanogo a sabalila a muɲuna a walawala wallahi a bɛ den sɔrɔ don min naam o y'a sɔrɔ a furucɛ n'o ye Iburahima ye o si bɛ san 100 ɲɔgɔn na Allahu akbar Sanogo Ala tilala k'a fɔ Iburahima ye naam muso in bɔ i kɔrɔ i ka taga bila wula kɔnɔ Allahu akbar Sanogo Magan dugukolo kan o y'a sɔrɔ maa tɛ yen Allahu akbar Iburahima y'a fɔ Hajara ye naam Hajara jɛnna n'a ye Iburahima taara bila kungo kɔnɔ k'i kɔ don k'a n'a den to yen sigei ni sabali tɛ o ma nɔgɔ tiɲɛ wallahi sabali don Sanogo ma nɔgɔ dɛ hali n'anw taara so jɔ kungo kɔnɔ k'an taw ka yɛlɛma nin kungo kolon in na n tɛ na yan dɛ u b'a fɔ ten ko Sanogo
wallahi sanugo mais hajara na'am a taara bila magan dugukolo in de ka wula kɔnɔna na'am maa tɛ yen ayi kɔnɔw ni waraw Allahu akbar a n'a den wallahi ji min b'a bolo Naam. ji in banna tiɲɛ a ma muruti ayi ka taa dugu kɔnɔ wallahi n cɛ ye n bila yɔrɔ min na Ɔhɔn. ko ala ko ten Naam. n bɛ to yen Ɔhɔn. a y'i to o yɔrɔ in de la Ɔhɔn. ka boliboli daminɛ Naam. a bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min Ɔhɔn. ka di a den ma Ɔhɔn. minɔgɔ kana na den in faa Allahu a akbar tuma a ye boliboli kɛ a bɛ yɛlɛ kulu dɔ kan Kosɛbɛ. a bɛ jigin ka bɔ ka na yɛlɛ kulu wɛrɛ kan Ɔhɔn. a cɛ tɛ yen maa wɛrɛ tɛ yen Ɔhɔn. a ye nin boliboli kɛ fo siɲɛ 7 Naam. ala ko jibirilayi ma Ɔhɔn. muso in sabalila Ɔhɔn. a sɔnna a cɛ ye na'am n t'a fɛ minɔgɔ ka den in sɛgɛ Allahu taa akbar sigai i ka taa jiko ɲɛɲini Allahu akbar sanugo o do koyi jibirilayi sɔrɔla ka na wallahi ka na ji poyi ismaila senkɔrɔ kosɛbɛ sanugo zamzam sɔrɔla o do ni musoba de ka sabali ye o do koyi sanugo wallahi a ka sabali Tiɲɛ. a n'a ka muɲu o do a y'o sabali kɛ ka zamzam sɔrɔ Allahu akbar basi ta sabalila Naam. o la ala y'a sara a seyidi sherifu osman a n'a balimaw la tiɲɛ kɛnɛ kan sanugo kɛra koyi o kɔfɛ na'am ala tilara k'u lajarabi a ko iburahima ma na'am den Ɔhɔn. i b'a kantigɛ Allahu sabu akbar i delila ka layiru ta Ɔhɔn. ko n'i ye den sɔrɔ Ɔhɔn. i b'a faga ni ala ye Allahu wa akbar. den sɔrɔla a kantigɛ sigai Allahu akbar sanugo n badenw na'am ibrahim a jɛnna n'a ye o kɛra a bɛ den in kantigɛ wallahi nka n'ale jɛnna n'a ye Naam. ni ba ma jɛn n'a ye Ɔhɔn. du bɛ ci wallahi kɛnɛ kan sanugo sitana dɛsɛra iburahima la o tuma a dɛsɛra iburahima la na'am a taara hajara kama Allahu a akbar ko i cɛ filɛ k'i den minɛ Ɔhɔn. a bɛ taa n'a ye kungo kɔnɔ Ɔhɔn. k'a bɛ taga a faga k'a ka ala ko ten Kosɛbɛ. den wɛrɛ t'a bolo denni kelen O kɔ dogo e ye. bɛ sɔn cogo di o Ɔhɔn. ka taa o faga hajara ko sitana ma na'am ni a y'a sɔrɔ iburahima na den in faga Ɔhɔn. ko ala de ko ten Ɔhɔn. o de b'ale surunya ala la Ɔhɔn. o de bɛ n den surunya ala la Naam. o de bɛ ne yɛrɛ surunya ala la Ɔhɔn. ne hajara jɛnna n'a ye a ka den in kantigɛ Allahu akbar sanugo kɛnɛ kan n badenw na'am nin ye sabaliw de ye o do sabali do wallahi basi ta sabali o la kɛra koyi kɛnɛ ka kan muɲu ka jɛn ni dentanya ye wallahi sanugo ka karamɔgɔ bɔ a bolo na'am ka taga bila kalanyɔrɔ la wallahi den wɛrɛ t'a bolo Tiɲɛ. a jɛnna n'a bɛɛ ye Ɔhɔn. ka sabali O kɛra. ni cɛ ko min o don wallahi sanugo o do koyi ma n nɔgɔn balimakɛ Ah. e k'i ta ta ko i bɛ to o kantigɛ ba ye Allahu akbar a kuma ka ca dɛ sanugo i n'a dɔn i ta tɛ den ye ayi tigi wɛrɛ b'a la wallahi nka na'am hajara jɛnna n'a ye o tiɲɛ tuma nin n'a ɲɔgɔnnaw Ɔhɔn. sabali Naam. o de bɛ na ni kobaw ye Tiɲɛ. magan kɛra duguba ye Ɔhɔn. alikaba bɛ yen Ɔhɔn. bɛɛ b'a kanu ka taa Naam. bɛɛ b'a fɛ ka ko zamzam ji la Ɔhɔn. nka muso dɔ ka sabali de ye kɔlɔn in nati tiɲɛ kɛnɛ kan o kɛra koyi sanugo an yɛrɛ filɛ o hɛrɛ de la an filɛ o hɛrɛ la yan kɛnɛ kan yan wallahi basi ta ka sabali n'a ka muɲu o do koyi walahi o de filɛ ka diɲɛ lafiya siga t'o la sanugo wallahi an ka sabali o ka kan dɛ n'i sabalila Ɔhɔn. i b'i ka ɲinifɛnw siga sɔrɔ t'o la kisa don a fɔ an ye n m'a fɔ kitabu kuma don ayi a walawala ko nɔɔsi ko k'a bɛ taa maga ayiwa sanugo a ye sara denw na ko ale bɛ heji denw ko bɔn ala ka sira nɔgɔya Allahu akbar sanugo a ye kalo kelen kɛ a ma bɔ so da fɛ fɔlɔ Allahu akbar sanugo sabu ale ka suma kasuma walawala denw ko bɔn kalo kelen e ma bɔ e na se maga ayiwa a ko n'a peresera n b'a dabila Allahu akbar sanugo sanugo a y'a to n ka n ka baara kɛ kosɛbɛ a tuma a ye heji a ye tagali daminɛ kosɛbɛ n'a y'a kini bolo ta a b'a ta ni ka sigi a ko denw ma ni sabalila ka sabali ka segin ka sabali i b'i ta sɔrɔ ka maa wɛrɛ ta sɔrɔ ka fara i ta kan Allahu akbar sanugo siga tɛ nin na nka ni i peresera
ka perese ka tila ka perese i t'i ta sɔrɔ i tɛ maa ta sɔrɔ tiɲɛ siga tɛ nin na n'a y'a taatɔ ye maga walahi a Sanogo Sanogo o de koyi a dun hejira dɛ a kɛra dɛ n'o si sabalila fo ka heji siga t'o la koyi a taara maga a ye heji kɛ a seginna o kɛra a nalen denw ko a ma naamu a ko bɔn an kɔni ma deli ka magan ta kɛ na e sera Allahu akubaru a ko n sera kosɛbɛ denw ko i ka dalilu ye mun ye ɔhɔn a ko n y'a fɔ ye Naamu. ni maa min sabalila ka sabali ka tila ka sabali i b'i ta sɔrɔ ka maa wɛrɛ ta sɔrɔ ne sabalila ka taa maga Naamu. n ye o min kɛ dalilu bɛ n bolo n ka kulɛri bɛ n bolo ni ɲɛ dara maa wɛrɛ ka kulɛri kan n b'o fara n ta kan tiɲɛ a Sanogo siga tɛ nin na a ko foyi m'o se n ma sabali o don siga tɛ nin na Sanogo walahi basi t'an sabalila walahi o kɛra a ye den caman sɔrɔ a caman walahi kɛnɛ kan mali naamu burukina o don Côte d'Ivoire Naamu. diɲɛ bɛɛ o don a bɛɛ kɛra basitadenw n'a mɔdenw ye Tiɲɛ. a ka sabali sababu la siga yi o tuma ala ko ne yɛrɛ de bɛ sabalibaga fɛ wa ni ala kɛra maa min fɛ ala de ye setigi ye ala de ye hɛrɛ tigi ye Odo. a bɛ hɛrɛ min d'i ma maa tɛ se k'o bali tiɲɛ siga t'o la Sanogo walahi ala ka sabaliw d'an ma ami ami ala ma dan ye ɔhɔn a fɔ ala ko inna allaha naamu yuhibbul muhsinina ayiwa wala a wala ko ale ala yɛrɛ de bɛ ɲumankɛlaw fɛ walahi siga t'o la Sanogo ɲuman walahi ɲuman kɔni nin ye tiɲɛ ye dɛ tiɲɛ don dɛ Sanogo bɛɛ ko basi ta kun ka ɲi walahi bɛɛ ko ten a bɛ hinɛ walidenw na a b'o kɛ a bɛ walidenw ladon a b'o fɛ a bɛ dunanw ladon walahi a bɛ fɛn bɛɛ kɛ dunanw ye bɛɛ ko aba a walahi ka ɲi bɛɛ ko a ka ɲi tiɲɛ ni man ɲi ɔhɔn du tɛ jɔ ayi a tɛ jɔ walahi n ye hajara f'u ye sisan o kɛra ismaila selen furu ma Naamu. a ye furu kɛ O kɛra. a ye muso fɔlɔ min furu ɔhɔn a ye muso fɔlɔ min furu ɔhɔn iburahima nana du kɔnɔ don dɔ la k'a sɔrɔ ismaila ti naamu muso in fana tɛ iburahima dɔn ko ale burankɛ don ɔhɔn Sanogo u ye foliw kɛ kosɛbɛ iburahima ko a ma ko i cɛ bɛ min ko a taara kungo la ɔhɔn a taara senna yaala Allahu akubaru iburahima ko a ma ko a bɛ se ka dunan jigi wa ɔhɔn muso in ko ko ayi Allahu akubaru Sanogo fɛn t'anw bolo yan an tɛ se ka dunan jigi sige ji min dɔrɔn i ka taa Allahu akubaru i siyɔrɔ t'an fɛ yan subhanallah Sanogo wala wala cɛkɔrɔba bɔtɔ la naamu a ko muso in ma ɔhɔn ko n bɛna taa ɔhɔn nka ni cɛ nana ɔhɔn i b'a fɔ a ye ɔhɔn ko a ka bulonda bɔcogo yɛlɛmɛ ko bulonda in bɔcogo man ɲɛ Allahu akubaru Sanogo wala wala taara kosɛbɛ ismaila nalen ɔhɔn muso y'a bisimila kosɛbɛ k'a fɔ a ye ɔhɔn ko cɛkɔrɔba dɔ bɔra yan o kɛra a ko k'i ka da bulonda bɔcogo yɛlɛmɛ Allah. ko a bɔcogo man ɲɛ Allahu ismaila ko n y'a faamu ɔhɔn o kɔrɔ ye ko k'i labila i furu ka sa i man ɲi subhanallah han Sanogo cɛkɔrɔba min fɔnna n kɔ yan naamu ne fa don o don i ma sabali a O kɔrɔ don. i ma bisimila ka ɲɛ tiɲɛ a y'a dɔn e tɛ se ka du jɔ Allahu akubaru siga tɛ nin na a Sanogo i furu sara o don koyi a ye min furu o kɔfɛ naamu o kɔfɛ iburahima nana bɔ a kɔfɛ yen ɔhɔn o tuma u ye foliw kɛ kosɛbɛ a ko yala bɛ se ka dunan jigi wa Ɔhɔn. muso in k'i bisimila Kosɛbɛ. n'an ye bu dun Ɔhɔn. e n'o dun Ɔhɔn. ya y'i ka so ye Kosɛbɛ. i bisimila O don. yan kɔni Ɔhɔn. i bisimila fo n cɛya ka na Allahu akubaru Sanogo a ko n ma si ɔhɔn n bɛ taa nka ni cɛ nana Ɔhɔn. i b'a fɔ a ye ko cɛkɔrɔba ko k'a ka bulonda in to a cogo la k'a ɲɛna sisan Allahu akubaru Sanogo siga tɛ nin na o musoba in dɛ Nɛ. o min tora ismaila bolo Ɔhɔn. larabuw bɔra o de la fo ka na se alakira muhamadu ma sallallahu alaihi wa sallam sani Allahu akubaru o tuma basi t'a ɔhɔn a kun ka ɲi wallahi a kun ka ɲi n'a ye min sɔrɔ Naamu. ani maaw bɛ diɲɛ o la tiɲɛ foyi tɛ maa gara ala la Ɔhɔn. ka tɛmɛ ɲumanya kan wallahi Sanogo o la a se de seri osuma dana hayidara Ɔhɔn. a bolo labilalen don Tiɲɛ. a b'a dɔn ɲuman kɛlen adamadenw ye Ɔhɔn. ka hinɛ adamadenw na Naamu. ka maaw dɛmɛ Ɔhɔn. k'u jigi tugu Naamu. walahi a y'o sɔrɔ a ba la Ɔhɔn. a y'o sɔrɔ a fa la O don. o de la a bolo labilalen don bɛɛ ye siga yi Allahu akubaru siga tɛ nin na Sanogo ɲumanya ka ɲi dɛ a ka ɲi dɛ ni hinɛna ala ka jɔnw na ala tɛ dan sɔrɔ a la siga t'o la basi tɛ ye ɲumanya min ɲɛsin adamadenw ma Ɔhɔn. o jaabi de kɛra a seyi de sherif osman madani hayidara Hayidara o don koyi an ka ɲɛ o don koyi
e ma me kisala ka fo dina nyama do ale de be bila ma onya ka ta maga Allahu akbar sanugo nga dondo la abora sufe abe munumunu dugu kono atara soro muso do be dugu klama fe o bala ka shesu fara nywanga abe nu jen Allahu akbar sanugo dina nyama ngo muso ma ko ne ajuma atado ko dina nyama da ko titema beni kungodo Allahu akbar beni kungodo odo goy dina nyama ko ntisaka temede ne de dugu dina nyama odo fensu dun ko haramu ya lelo odo ni ma nyefo ibinya Allahu akbar sanugo soko bashi ta kuma sere akon ce de fatura foi te mbolo demsanu be mbolo yatima de undo nta do mu bolo chogomi otma nta fe ka mana ke ka de unu mbolo ni shukura ni maudara mebo ni yeshesu min soro mo jeni ko labe kata odi demsanu ma tare ka se ko ka ko bo ula Allahu akbar agelera dina nyamgo ko do akotaso sheshu nuntu ikataso Allahu akbar sanugo ataraso dina nyama intara ye war min fara nywanga kabe tanu ye maga ayo be fara nywanga kataje musoima ako demsanu boloni ni Allahu akbar sanugo heji wakati sera unana dina nyamgo mfiya ko wakati akwaye blanye Allahu akbar ay blanye amafu makonte taka amafu fana kwate taka ubani ni ngao muni teta wallahi ale nun ta fe ka muso inga gino boroto ale nyuma mi nga muso yin ale ta fe maka odon sigay Allahu akbar fona kera alai odo akwaye blanye bo soroi Allahu akbar sanugo jamatara idi no ala maga ino ala keneka asanugo nyuma ya kiru odo nyuma ya kiru odo lahi chen folo chen wole ya bagaw odo akwale ala be olu de fe wallahi asanugo bashi tan ku yo odoye wallahi odo kundo ate kalo fe atofe ate ma korofo fe atofe ni galala ni yafu abe dugo kiye ka kila ki ladi fɛn min man ɲi adamadenya yɛrɛ la musokɔrɔba in b'o f'i ye n'i garala la tuma ni man ɲi ala ye mun da o kan ala ko inna allaha yuhibbul mutawakkilin Allahu akbar wala a ko ala bɛ mɔgɔw fɔ fɛ siga t'o la sanugo an mɔmuso in a y'a jigi sɛmɛ ala de la o kɛra wallahi sanugo k'a ka ko bɛɛ di ala ma k'a ka ɲɛnamaya bɛɛ di ala ma k'a ka ko bɛ sɛmɛ ala la Allahu akbar o kɛra sanugo o tuma o de la ala y'a kanu ka den di a ma diɲɛ bɛɛ bɛ den min ko fɔ sigay o kɛra koyi kɛnɛ kan wa ala ko tuguni ale ala a bɛ maa sanumaw de fɛ Allahu akbar kɛnɛ kan wallahu yuhibbul mutahhirin siga t'o la maa minnu ka sanu ala bɛ olu de fɛ wallahi basi tɛ kun ka sanu a tɛ nkalon fɛ a tɛ maa kɔrɔfɔ haasidi tɛ ɲɛngo tɛ basi tɛ kun ka sanu ka bɔ nin bɛɛ ma siga t'o la a sanugo wallahi kɛnɛ kan o tuma n badenw jogobaw de bɛ maa ko ja ala ye siga tɛ nin na o jogo ninnu bɛɛ dafara an mamuso in na wallahi a sanugo siga tɛ nin na ayiwa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sanugo ma ɲɛna inshallah kojogo karamɔgɔ yɛrɛ mana fɔ ta ka karamɔgɔ dɔw lakari ko jogo ni jogo tɛ e bɛ se ka kuma ni ba kun ye kɛ ɲɛmɔgɔden ye i bɛ se k'i jɔ an ka misiri kɔnɔ ko i bɛ kuma. ayi i tɛ kuma i b'i jaabi zamzami a tɛ ko a la ka bɔ fɔ. n'a tɛ ko a la. an ka bi tile in na ni jogo tɛ ni e ba kun y'i sɔrɔ bɔlɔn fɛ e bɛ se k'i jɔ minibaro la k'i bɛ jogo nangari i ba ka jogo. c'est bon.
muso dɔ wasola k'ale sera ka musokɔrɔba sigi nka ba san bɔra ni réponse de musoya ye réponse de tuma min na ni muso cɛɲumanw bɔra tuma min na musokɔrɔbatigiw bɔra tuma min na bazɛnbatigiw bɔra o wagati kelen ba san bɔra k'i jɔ ni jɔn ye n'o ye bajo ye Usman Serif Mamadu Haidara ala ka si diya ani kɛnɛya di ma n tɔgɔ ma jɔlen don ko ala ko k'a ka ala ka sali ala Muhammad له في إمام مبين بلو أنا أعرفه كألا ولمن أنا مصورنا كجيلا صو وعلى بركة جندمين مصورنا مي أنني كلا جيما هيري أثالي كلا جيما هيري مصورنا كجيلا بو مي يا دنيا يا سرقة الله o jiri den falela bi diɲɛ ko Usman na Sheikh Usman wala Haidara musokɔrɔba ɲuman min ye a denw jɛ Usman na ni k'a di walitaw ma Ala ye ale kɛ du kɛ Usman koyiku ye bi Haidara bi denbaya min balo bi Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan Mashi tata hali yɛrɛ tata o kuma ala ni ce o musokɔrɔba ɲuman in tɔgɔ mɔgɔw bɛ balolen o la bi baasi t'a o b'a dɔn o bolo cɛkɔrɔba ɲuman o tɔgɔ de bɛ o ɲɛ na ani k'a b'a kan k'a sɔrɔ u ye kolojɛw ta k'a dasi kɛ dɛsɛ nga kulo kanya kele ba magani cheo iketo ebiye anakala ngoroye ama ko arabiye na de nyama da na Sheikh Usman Mamadu Haidara Salima je wasala malik ramade je arabiye sa de mu ko Apa di bawah dulu kalau? Musokɔrɔba ɲuman ye a ka dawulo jaabi. Allo. Apa ye? Ale bi cɛ. A bɛ ka sonné ye wa? Furasi dama min senna ko k'a tɛgɛ se mɔgɔ in ma e t'a dɔn ne t'a dɔn hali e yɛrɛ t'a dɔn. Mɔgɔw ye furasi si ko k'a tɛgɛ se mɔgɔ in ma olu musa kɛ ka lafi. O kɔrɔ ye hadamadenw ye nɛɛmɛ sɔrɔ ni mɔgɔwɛrɛ ye dandadenw ye nɛɛmɛ sɔrɔ n'a ye hali basa minnu bɛ dɛngɛn na a bɛɛ ye nɛɛmɛ sɔrɔ ni mɔgɔwɛrɛ ye o maa ɲɛ sɔrɔ hali kɛnɛ kan yan jibɔ kun yɛlɛla minnu fɛ yen mɔgɔwɛrɛ ɲɛ dilanna furasi sen minnu fɛ yen lɛɛkɔ y'a kɛ ala kama hinɛ ka se mɔgɔwɛrɛ ɲɛ ma ko fɛn yɛrɛ bɔ hali maa ye o ɲɔgɔnya tɛ se ka dogo Sheikh Usman Mamadu Haidara ami dugawu kɛ musokɔrɔba ɲuman ye ko ni cɛkulu a ka bɔ ka taa dilan na yanni Segu cɛ ko ni cɛkulu a ka bɔ jɛw na yanni Segu cɛ ko ni cɛkulu a ka mugu fara na ka tɔgɔ mɔgɔw d'a kan yanni Segu cɛ Sheikh Usman Mamadu Haidara musokɔrɔba ye dɛgɛ bɛ kɛ don min na don min na. Eyi deni ka den miliyon ne ma ko k'a di mɔgɔw ma ko fɛn wɛrɛ ko maaya ko k'a di e sɛbɛn sɔrɔ ne ma n'a ko mɔgɔ n'a kɛ pan na ko e tɛ se k'a sara o yɛrɛ min kɛra o ye hakɛ dɔ la a kɛra yiri cɛ diɲɛ ye yiri cɛ Mali ye i kɛra bɛ sara min ka sanu ka yanga an bɛ don da kelen na ko da kelen na tɛ wa a baraja bɛrɛ bɛ kun na kɛra a gulɔkɛ bɛrɛ b'i kana a saba bɛrɛ b'i sen na. Wuli k'i jɔ diɲɛ b'i jaabi. Bon ɲaga kɛ min fɔ la dɛ k'o b'i ɲɛ Segu b'o k'o seereya Kayes b'o k'o seereya
sika so ko sheya ali ko wondu ka mila ka ta tu shila ki tali ko wondu ka kinasi ni ka wondu ka wa ka o ya ka ka ta ko ni ka so ka ya ka ko mo o ya ni ni wa ya pe o ya ni so na melo ke so ko ma le ha ya ba ya shi ki ani ba Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Abdul Mumin Malik kifo kibarkada. Ana yere shirigana silifana silikobe. Shirigana silikobe kwa kala bulu tadi kanyeshi musolabanyama ya Rabbi alakana fala barakai. Ulama umala akmal matima tadi dunia tima tadi keramat tima bah الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين آمين آمين وبعد السلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أدرى. أسلامي كنينكا. أنا كم فلوي كالافرو. جن. كالا بركادا. كالا ولي ماندو. جن. وكفى أمي صلى الله عليه وسلم محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. سيجي. كسولي asodunga sani monka ka solli akasaba monka je namboray nam ambanga foli nyesi au bema wilamne jeni muso demseni makoroba asrabi alabulu batiki bulu mkombo si yreseni kenenka nam amba yini ala fe ala ki sara herela amin amin sabu ni kanu de fenes na fo Allahu akbar sigatula wala namu anno foli be ambale mo wilamne comme uka histoire mbaka histoire mba fa o de bɔra Sikaso bɛn Mutari ye dugu in tɔgɔ fɔ n ye a b'a fɔ n ye don min na an bɛ jama de la Tamani Ala in seere ye dugu in de ye n bila a y'u bɔ dugu fɔ Sikaso ani Sikaso yɛrɛ man jan kosɛbɛ a ti tɛmɛ kilo 40 kilo 60 ɲɔgɔnna kan u bɔra yen de ka taa Saba Saba o bi kɔrɔn fɛ ne yɛrɛ ma se nka ayiwa an karamɔgɔ k'olu y'olu ka yɔrɔ ye ayiwa an ka alimami ko k'a ni Kwakuru man jan Saba u mɔkɛ de taara Saba ka taa sigi yen a bɔra Sikaso Tarawelelakaw don a sigilen Saba olu ka baara fan caman ye mɔnikɛ de bosow don u fana ka mɔgɔ ninnu nana don o baara de la fɔ u fa u mɔkɛ ka bɔ Saba u taamatɔ jida fɛ ka na Tamani alors u ni min sera Tamani o ye bozow de ye o la tuma min na a ye nin histoire in fɔ ni ne y'a lakali an balima Sɛnɛfow ko olu yɛrɛ tɛna u bolo sigi bilen olu yɛrɛ na wuli k'u ka balimaya sira taama ne y'a fila bɛɛ sɔrɔ n ye bosoya sɔrɔ n ye Sɛnɛfoya sɔrɔ musokɔrɔba in kelen ye nin bɛɛ se ma n y'a fila bɛɛ sɔrɔ n y'a fila bɛɛ fana ye
Allahu Akbar. Et puis mbolo korotale do na fla be. Allahu Akbar. Idra. Non. C'est-à-dire mogo. C'est n'ali bo de fois ko mogo te dambe. Mogo te faye ni. Mogo te baye ni. Mogo te mo ke kunye wali ju e kira fata man yaqulu ha abi. إنما الفتى من يقولها أنزا كوتشتي وصلنا بقوله كبلو بيدا الله أكبر كجلي كبوبوي كميانغاي كسنفوي ما إيري جوني الله أكبر ما يندمني سيغتالا إيري جوني الله أكبر cɛ bi waso n'a yɛrɛ de ye a ti waso n'a fa ye o tɛ kɛ mɔgɔ bi waso n'i fa ye halalaya dɔrɔn de kama sigi a bani n fa ye n sɔrɔ halalama n ba don ne yan i fa a kɛra a ɲɛna Allahu Akbar mais o kɔfɛ namu u m'a bila ma bila an bi o kɛnɛ de kan tiɲɛ n'o bɛnna le 3-4 mois 2026 Allahu Akbar o don an b'u fo o y'i laminɛ minnu nana fara an kan mama faman ta a sara bi ala bolo Allahu Akbar a b'a tigi bolo an ka nin fɛn o fɛn na a seko a b'a kɛ Allahu Akbar a sara bi ala bolo a b'a tigi bolo a yɛrɛ t'i fɛ a ka fɔ a t'i fɛ a ka mɛn mais ne y'o de fɔ fitiriwale ye kafiri ye nin fɛn ninnu bɛ yen Allahu Akbar Kulibali a sara bi ala bolo a b'a tigi bolo n denkɛ fana min kumana sa sirifikɛ a bɛɛ b'ale dɔn Allahu Akbar n y'o fɔ mɔgɔw bolo ko arajo kumana de don n y'o de fɔ n ko arajo kumana tɛ o tɛ a don arajo la ka taa kuma a mɔnɛna de sigi Allahu Akbar ko fɔ kira bɔnnaw ka dɔn Allahu Akbar mɔnɛ min y'a minɛ kosɛbɛ ale yɛrɛ y'a dara ye n'o kun tɛ ale kun bɛ sɔn ka mɔnɛ bɔ a ye mɔnɛ bɔ nka a kun bɛ mɔnɛ wɛrɛ bɔ Allahu Akbar siga t'o la an b'a fɔ a ye dara a y'i laminɛ a bɛ min kɛ gundo la ni n b'a mɛn mɔgɔw fɛ ne t'a kalama o ka ca dɛ Allahu a ye Akbar dara kama a sara bɛ ala bolo a b'a tigi bolo Allahu Akbar ayiwa bugayi kumana sisan sige ale ka wajuli kɔfɛ sisako jɔra Allahu Akbar o jɔra barika bɛ da dɔw la dɛ siga t'o la a yi dira a ko i b'a y'u da de u b'a kɛ ten bugayi sige Allahu Akbar a y'a kumaw fɔ barika bɛ da dɔw la tiɲɛ siga t'a la o y'a sɔrɔ a interdit ko kuma tɛ yen ayi o ma bɔ karila ka ntɛnɛn sɔrɔ u y'a interdit tiɲɛ siga t'a la jɔra a bugayi ka kuma ala y'o kɛ kɛnɛ kan bɔ ye tiɲɛ Allahu Akbar an b'a fo a y'i laminɛ a sara bɛ ala bolo Allahu Akbar ale ka tanuni tɛ a ka mikoro ye dɛ non n'a ka tanuni kun y'a ka mikoro ye a bɛ fɔ o ma de ko nafiki Allahu Akbar a jira sige ale ta bɛ fɔ a ka misiri de kɔnɔ tiɲɛ ale ta bɛ fɔ de a ka tafsiri kɛ yɔrɔw la tiɲɛ ale ta bɛ fɔ de a ka ziyaraw ni mawuludu la Allahu Akbar Kulibali nin mikoro in tɛ nin tɛ u bɛɛ sara bɛ ala bolo a b'a tigi bolo kanuɲɔgɔn ka ca dɛmɛbaa ka ca ka ca mais n bɛ fɛ ka min fɔ ansaruw ye ko a ni ce Allahu Akbar sige minnu bɛ yan ni minnu tɛ yan ko a ni ce Allahu Akbar i laminɛ kira o kira cira ala ma kira kelen si ci ka na a ka dugukolo kan ko a kelen ye baara kɛ a tɛ yen o tɛ yen Allahu Akbar kira o kira cira ni cɛ o y'a ye nin ye tiɲɛ ye u y'u yɛrɛ di k'u ni di k'u ka nafolo di k'u denw di ko fɔ nin diinɛ in ka jɔ Allahu Akbar cɛ sɛbɛ-sɛbɛw de y'o layidu ta alakira ye sallallahu alaihi wasallam wa u sara a kan Allahu Akbar siga t'o la a jira ومن المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله فمنهم ومنهم وما بدلوا الله أكبر سيجي إدرا الله أكبر ala bɛ ka cɛw de mankutu ka musow mankutu minnu ye leyidu di ala ma k'a fɔ ala kɛ an seere an b'i ka kira dɛmɛ
ala ko a ko cɛ dɔw sara k'a ka kaba ni muso dɔw ko cɛw bɛ yen ni cɛ ni muso bɛ yɔrɔ kelen ko dɔn ni kalan bɛɛ la cɛ de bɛ taa o bɛ muso datugu hali ni fɛn nana le nana ni cɛ kelen bɛ muso 100 cɛ la le de bɛ baara kɛ elle b'a jɔ an yɛrɛ fɛ arabukan na hiya ni huwa ye cɛ ye hiya ye muso ye ni muso 100 bɛ yen ni huwa kelen bɛ yen muso 100 bɛ bila huwa cɛ kelen de bɛ taa o de la ala ko wa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi ko cɛ bɛ mu'minun na o ye cɛ ni muso bɛɛ de ko don ko u ye leyidu min di ala ma ko an b'an yɛrɛ di an b'an ni di an b'an ka nafolo di fo nin diinɛ in ka dɛmɛ ko cɛ b'u la u ye leyidu min di ko a dafara k'u ye leyidu min ta ala ye ko a dafara ko mɔgɔ b'u la qada nahaba o sara k'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a ye leyidu min di ko n bɛ diinɛ in dɛmɛ a bɛ ka kɛ k'olu b'ale ala bolo ye kaba wa minhum man mɔgɔ bɛ leyidu tala ninnu na yantazir k'o bɛ ka saya kɔnɔ a kan k'a ti yɛlɛma an sabu ni kira ka sahabaw ladege yɔrɔ bɛ yen bi aw de bɛ filɛ hali n'a ma diya a tigi ye a ko a bɛ fɛn o fɛn kɛ a y'a kɛ ala sɔnna a y'a bɛɛ kɛ ala sɔnna diinɛ ye nafa de ye faso kɔnɔ diinɛ ye faso lafiyali de ye diinɛ y'i ka du lafiyali de ye diinɛ y'i sigiɲɔgɔn lafiyali de ye diinɛ y'i teriw lafiyali de ye silamɛya yɛrɛ nana nin de kama ko an ka balo hɛrɛ la ala ka dugukolo kan kun si t'a la nin kɔ silamɛya mana foyi kama ko mɔgɔw ka balo hɛrɛ la mɔgɔ y'ale ci ni ninnu de ye k'a ci fana ko muso cɛ ka to a bolo wa cɛ yɛrɛ muso ka to a bolo k'u y'o leyidu min di u y'a dafa aw bɛ fo ayi aw y'a seko kɛ nin dugukolo in kan jamanaden caman ŋunumana a ba kɔrɔ bi jamanaden caman sulila a fa ye bi aw bɛ se ka kuma mɔgɔw bɔra faransi Europe ka na villa jɔ k'a ban Kati yan ko u fa bɔ loyer la n'u ba kana bila a kɔnɔ juma seli ko a bɛna taa juma seli la ko e bɛ taa juma seli min ko Hayidara fɛ yen ko ala ka n'i ci a ko cɛkɔrɔba ko mun na ko kana taa o ko mun na dalu tɛ yen a ko n fa Hayidara de ye nin jɔ dɛ i filɛ min kɔnɔ Hayidara ka so dɔ dɛ ko Hayidara ka so a ko wɛ ko Hayidara de ye nin jɔ ko mun na a ko ne bɔra yan a san 24 de ye nin n fa b'a dɔn mais kafe min yɔrɔ de la an ka farafin dumunikɛyɔrɔ la n ɲɛ ale don n ye n labɛn o de la ka na so jɔ a nana juma seli an fɛ juma na a ma kɛ dogo la dɛ a yɛrɛ wulila k'a déclarer bɛɛ ɲɛna n bɛ fɛ ka min fɔ aw ye aw ye duw jɔ a t'u tigiw dɔn aw ye musow kolo u cɛw ye cɛw t'a dɔn k'u muso bɛ kɛ ten
aw ye cɛ caman kɛ ladiri ye u musow lafiyara bi o caman diinɛ nana nin de kama ni nafa tɛ diinɛ na dɔrɔn nakun hali nafa bɛ an yɛrɛ ka sariya sigilenw na jango ala ta kana arabukan in lajɛ dɛ o to yen sa an bɛ bɔlɔnin kɔnɔ sinɛfɔkɛ de y'a lɛtiri ci ka na mais est ce que e b'a a ɲini ko jɔnni y'a ci ko sinɛfɔ don kaadɔ don miyanka don wa a ye min fɔ i b'o de kɔlɔsi siga t'o la sa ka n'i k'i kɔni a bani fo an ka hakili de sɔrɔ an ka mɔgɔ dɔw kunkolo tiɲɛna ko diinɛ tɛ se ka faamu f'i ka arabukan de dɔn fara walimuso la arabukan dɔn jumɛn bɛ diinɛ mana sɔrɔ ladiriw bi sa u bɛ boli so kɔnɔ u bɛ dulɔ min u ye walimuso to a tigi bolo o ma kɛ an fɛ yan wa siga t'o la an faso la yan kɔni ayidara dɛmɛ kama kafiri musow y'u yɛrɛ faga yan k'u den ma sɔrɔ so dɔrɔn den furula ko a ma sɔrɔ so dugu ma jɛ ka ba dɔw to nin na yan u ti seli o ye arabukan ko ye wa o tɛ arabukan ko ye arabukan fɔlen bannen tɛ wa yassarnahu lizikri fa hal min mudakkir ala ko n ye kuranɛ nɔgɔya kojugu ko fɔli kama ko sumalibaa jumɛn bɛ yen n y'a nɔgɔya ko sumali kama kɔrɔ ye di n'a kun danna arabukan ma yan ka kun ti tuubi mali bɛɛ maa tɛ kun ti turu yan maa si ma kɛ silamɛ yan ni arabukan ye i fa kan n'i fa bi miyanka kan mɛn walima i karamɔgɔ walima i tuubibaga o de bɛ miyanka kan f'u ye ko ala kelen de bɛ yen ko i ka boli bila i ka jɛnɛya dabila i kana mɔgɔ faga i kana namara k'i sen kɔrɔ i bolo kɔrɔ i k'i labɛn ni arabukan ma maa kɛ ala fɛ a m'o kɛ Allahu akbar o ye wulibali alors o arabukan mɛn bali o arabukan mɛn bali minnu filɛ nin Allahu akbar n'olu ti arabukan mɛn n'olu ti foyi mɛn an yɛrɛ ka farafinkan fɔ yan olu donna diinɛ na ka sira ala ɲɛ ansaru tɔgɔ la Allahu akbar ka dɔgɔtɔrɔso jolijɔ bi Allahu akbar ka ca dɛ président ya dɔgɔtɔrɔso 30 ani dɔgɔtɔrɔso 5 Allahu akbar silamɛya ye nafa ɲɛ wa a ma nafa ɲɛ a ye nafa ɲɛ kɛnɛ kan bɛɛ ɲɛ b'a la dɔgɔtɔrɔso 35 ka fara kan Allahu akbar ansaru y'o jɔ mali kɔnɔ bi Allahu akbar o kɛra n'i b'i furakɛ i ti ɲininka siya la i ka diinɛ ɲininkali ti kɛ o tɛ kɛ Allahu akbar non ayidara ansaru an ce Allahu akbar o y'i laminɛ kuma yɔrɔ b'aw bolo kira ɲɛ kɔrɔ sini Allahu akbar a ye minnu kalanna fo mɛlɛkɛw b'u kunkolo sɛmɛ na olu n kan t'o ma dɛ aw minnu ma foyi dɔn an na mais aw ye min kɛ nin ye kira ka sahabaw ka baara de ye kɛnɛ kan Allahu akbar ayidara ka diinɛ nege don mɔgɔw la mɔgɔw ka kɛ ala fɛ a ka dɔgɔ juma ka tɛmɛ dɔ mana tuubi anw ka misiri kɔnɔ o ka dɔgɔ o ka dɔgɔ Allahu akbar hali bi dɔ kɛra o ka dɔgɔ Allahu akbar ayidara ayiwa ko hali bi juma chrétien dɔw tuubi la siga t'a la o kɛra mais ala ko kira ma bere d'i ma quoi bere t'i bolo Allahu akbar k'i ka mɔgɔ don ka diinɛ na mais bere b'i bolo de ni min waati farila i k'i yɛrɛ ɲini siga t'a la a fɔra a bɛ faamu kosɛbɛ kojugu i y'a f'i ye a tɛ se ka yɛlɛmɛ dɛ yɛlɛmabali don kalanko t'o la sa Allahu akbar hali n'i ni mɛlɛkɛw bɛ taama anw ka silamɛya tɔgɔ t'i tiɲɛ maa si fɛ o tɛ kɛ silamɛya tɛ mɔgɔ faga diinɛ ye mɔgɔ dɔgɔya diinɛ tɛ hasidi diinɛ tɛ ka mɔgɔ dɔ lagosi o diinɛ tɛ anw ka silamɛya a n'o ka jan nkalon don Allahu akbar anw ka silamɛya bɛ bɛɛ to i danbe la nka a b'a ka tiɲɛ f'i ye sigi a bani ala yɛrɛ ko man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur ko n'a ka di mɔgɔ min ye ko kɛ silamɛ ye ko n'a m'i ja kɛ kafiri ye ala yɛrɛ ko ten a tigi y'a fɔ Allahu akbar laysa alayhim bi musaytir sigi anw m'e kɛ faama ye mɔgɔw kan ko i ka mɔgɔw ja o ma kɛ la
mais ansaru ne bɛ nin fɔ ye don o don mais aw b'a dɔn mais a yɛrɛ b'a yɛrɛ bolo cogo min na a bɛ kɛ ten de c'est à dire el haqa'iq daqa'iq fɛn baw ka dɔgɔ fɛn baw ka dɔgɔ mais a ye a farala ɲɔgɔn kan a kɛra ɲɔgɔn fɛ a ye ɲɔgɔn kanu ala tɔgɔ la aw sera ka baara min kɛ jɔnni y'aw a si kɛ mɔgɔ si nin sira in bangɔni sira dilanko dama ansaru fɛ miliyɔn 10 miliyɔn 15 miliyɔn 40 k'a don sira la tari mɔgɔw n'a boli ansaru y'o kɛ ko caman kɛ yɛrɛ mais k'a fɔ Hayidara yɛrɛ b'a sira ka tɛ dɛ alhamdulilayi u ye mɔbili min di ne ma o bɛ se ka yɛlɛ kulu kan sira o sira b'o dɛsɛ ka boli mɔbili tɛ se ka b'o fɛ mais malgré tout u ye sira dilan n'u yɛrɛ farikolo ye hali sini u bɛ ka wuluwulu bɔ mɔgɔ 200 mɔgɔ 300 ka pɔnkɔnɔna bɛɛ bali ye ka taa u ka du b'a la wa u ka so jumɛn bɛ yen fi sabilillah silamɛya bɛ mɔgɔ bila nin de la ɲuman kɛ o ye taamasiyɛn dɔ ye aw bolo n'a yɛrɛ y'o lajɛ aw kan k'a dɔn ani ala ka so min b'an fɛ yan n bɛ ka k'o de fɔ n'o tɛ jamana wɛrɛw la min bɛ yen ala b'a dɔn bɛɛ b'i ta dɔn mali dugu wɛrɛw la ansaru bi yɔrɔ o yɔrɔ n'i sera yen n'u ka karamɔgɔ ladiri min ye kuma ta o b'a fɔ Hayidara dugawu kɛ ansaru ye u b'an bonya an ka ko o ko ansaru de bɛ wuli ka jɔ tɔw bɛ n'an sɔrɔ a la mais ni y'o fɔ ansaru ye u kana karamɔgɔ bɔ karamɔgɔ la fo ni min k'o bɔ n ka so a ye bɛɛ bonya a ye bɛɛ dɛmɛ a kungo la seere don lahara ala ɲɛ kɔrɔ hasidi ye kafiri ye hali n'a ka alimami don hasidi ye kafiri ye a b'a janto nin na jamiya a sara bɛ ala bolo Hayidara ta ye k'aw fo ka aw encourager mali kɔnɔ musow kun tɛ se ka jigin yɔrɔ caman na hɛrɛ la u ye muso jigin yɔrɔw sɔrɔ bi ansaru tɔgɔ la a faamuna o tuma na anw ti nkalon da maa na min kɛra an b'o de fɔ a fɛn bɛ yen an bɛ faama tuma min k'u ye juru min don miliyari 10 miliyari 11 juru la miliyari 11 k'a di gurupu ma a ye baara kɛ a ka bɔ chômeriya la ansaru de y'a sigi la ilaha illallah aw bi jɔnni ka kan aw ko fara ka kɛ aw la ni wara bilen ma zaba min sɔrɔ a b'a fɔ k'a kumunen don a fa bɛ nɛni a ba bɛ nɛni nkalonjuguw bɛ daw la aw bɛ dɔgɔya mais mɔgɔw de bɛ se wa ala de bɛ se kabini ko in daminɛna ani bi cɛ ansaru yɛrɛ ye baara min kɛ a kun delila ka nin ɲɔgɔn kɛ fɔlɔ nin dɔ ye hɛrɛ ye dɛ a y'a kunu kɔni a ye yeli kɛ sa anw kɛ ni ko dɔ tɛ parce que aw t'a faamu n'i bɛ ɲɛfɛ i t'i to yen hali ala nenina ala yɛrɛ y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko ale nenina innal insana li rabbihi lakanut a ko adamaden kana ka gɛlɛ ala la ɲuman dɔnbali don ko wa mɔgɔ yɛrɛ y'a dɔn k'i ye o ye dɔ muso furulen b'a bolo a halala don mais bana dɔ b'a la ala yɛrɛ halalamuso a tɛ se ka s'a ma dekun dɔ kama
mais ala y'o kɛnɛya di e ma e y'i muso to yen ka taa dɔ ta nɔfɛ i ma ala barika da dɛ ayi o ma kɛ Allahu akbar abani i y'ala ka hɛrɛ kɛ ka ala yɛrɛ kɛlɛ Allahu akbar ansaru aw sara bɛ ala bolo a b'a tigi bolo fandenw dɔw caman nisɔndiyara tiɲɛ siga t'o la fan bɛɛ fɛ wallahi muso dɔw nana ne fɛ muso fila b'a la u bɛ kasi cogo min na u bɛ kasi ten Allahu akbar mais u nana don min na k'u taara afimu ka wari sara siga wari dir'u ma u taara baara kɛ u yɛrɛ bɛ cogo min na bi u kun t'a dɔn u bɛ kɛ ten non baara kɛ dɔrɔn fɛn dɔ kɛ ban tiɲɛ wallahi Allahu akbar u bɛ kasi k'u ka dugawu kɛ afimu ye Allahu akbar ansaru aw sara bɛ ala de bolo dɛ a b'a tigi bolo misiri ko daminɛna siga ma ja dɛ ne yɛrɛ siranna siga t'o la Allahu akbar n'o tiɲɛ yɛrɛ la dɛ ne yɛrɛ jatigɛra dɔɔnin Allahu akbar ayi ne y'a dɔn ala t'i dɛsɛ foyi la nka mugujala dɔ bɛ yen n'a b'i da n'i ɲɛ tɛ ji la a b'i hami dɛ tiɲɛ siga t'o la o bɛ kɛ an taara u ye disikuru kalan ko misiri bɛna jɔ ko miliyari 10 ne ko subhanallah Allahu akbar n ko bɛ bɔ min siga nin ye kabako kuma ye koyi wallahi n ko nka ala e de bɛ se wala i k'a dɔn u y'a gosi a kun misiri ko banna Allahu akbar a banna dɛ Allahu akbar misiri jɔra Allahu akbar jɔra mais baara ma ban ma ban baara ma ban mais a bɛ ban wallahi ala min sɔnna cɛw ka 20 bɔ ka sɔrɔ 40 t'u bolo a bɛ ban siga abani Allahu akbar ala min sɔnna musow k'u ka 40 tila u ni misiri cɛ a bɛ ban Allahu akbar a bɛ ban Allahu akbar arabu wari tɛ dɛ a n'o ka jan ayi n bala ma kongo a ma kungo n bala ma yaala dɛ ko aw minnu ko a ye ansariw ye ko a ni n'a ka nafolo a ye misiri jɔ subhanallah abali Allahu akbar o de fɔra ansariw bi yɔrɔ o yɔrɔ misiri in tɔ bɛ yen a ma ban nka ni ne ko a banna parce que ne su seli yɔrɔ sɔrɔla a kɔnɔ nka a y'a jija a tɔ ka dafa ne tun bɛ ka min deli ala fɛ walahi n y'a sɔrɔ Allahu akbar ayira anw ye seli fitinin k'a kɔnɔ o kɛra sisan k'an ka kuranɛ kala k'a kɔnɔ siga t'a la o kɛra ne tun bɛ ka ala deli de ala a to yɔrɔnin dɔ ka sɔrɔ ne dayɔrɔ bi sɔrɔ yɔrɔ min na ka seli n kan n'ala ye ne yɛrɛ bila ko n ka seli a kɔnɔ alhamdulillah ala ni ce a ma ban Allahu akbar a y'a jija a tɔ ka ban a bɛ ban sisan a ye kuma ansariw fɛ ko a tɔ ka ban a bɛ ban zamzamiw Allahu akbar non silamɛya tɛ dɛ hali ni hɔrɔnw ye layidu da a bɛ dafa siga t'o la o bɛ kɛ halala mana kuma a ti yɛlɛma o ye yɛlɛmabali ye a non mais ni kira bi ya bi ne kuma kun ka di wallahi Allahu akbar ne ma nasi d'aw ma ma sɛbɛn d'aw ma o ma di ne tɛ furakɛlikɛla ye i to yen ne ko ala ko ta den walimuso to yen nkalontigɛ dabila kana kɛ hasidi ye anw ka silamɛya y'an bila nin de la i ka ala kɛlɛ b'an di yan Allahu akbar kɛnɛ kan aw ko nin ye tiɲɛ ye hali na aw ma se aw b'a dɔn nin ye ala ta ye siga t'o la ko ten ko kalimatul haq i hakili bɛ jigin Hayidara la hali n'i m'a fɔ siga t'o la Allahu akbar Hayidara wallahi o ma wuli fiyewu n'u y'i ka moto suɲɛ ko baya ko n t'i suɲɛni kɛ n'u y'i ka moto suɲɛ don min na ou bien i ka nafolo i t'i fɛn fɔ ko ye nka i hakili bɛ jigin ko Hayidara ye nin fɔ tiɲɛ ti sa dɛ a ti sa tiɲɛ ti sa fiyewu Allahu akbar don o don dɔ b'a ye kɛnɛ kan wallahi y'a yira zamzamiw a y'a janto a yɛrɛ la u y'an ka diinɛ yɛlɛmɛ k'a kɛ arabukan ye a kɛra ye bi koyi arabukan tɛ dɛ an tɛ arabu diinɛ na dɛ n y'o de f'i ye ni sinɛfɔ ye lɛtiri ci ko sabi sira a ti fɔ sinɛfɔ don kadɔ dɔ sira de bi jateminɛ sa ka n'i ci siga t'o la
aw y'an ka diinɛ minɛ cɛ min fɛ arabu don nka a ma fɔ an ka don arabuya la an tɛ don la Allahu akbar zamzamiw a faamuna o tuma na aw bɛ ka min kɛ nin de ye diinɛ ye kɛnɛ kan mais n'i dɛsɛra dun n'i ye jakuma dɛrɛ n'a dɛsɛra a seko ye wasili min a b'o kɛ dɛ o bɛ kɛ Allahu akbar n'o tɛ diinɛ ma se nin na dɛ sira ala nin ye tile a banna qul amantu billahi summa istaqim Allahu akbar kira ko a ka hajjatul wadayi don cɛ nale y'a ɲininka ko a ka diinɛ bɛɛ ɲɛfɔ a ye hali ale kana nimisa ko hali n kana maa ɲininka i kɔfɛ kira ko n b'a bɛɛ f'u ye ko a man ca koyi fila don sira ala ɲɛ k'i tile zamzamiw da ala la i tile dɔwɛrɛ bɛ nin kɔfɛ ala fana y'o de fɔ ala yɛrɛ y'o jaabi الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا ko minnu ko anw ma ye ala ye u ma da seli ni su ni jagama dɛ summa istaqamu u y'u tile u muso fila ni ɲɔgɔn cɛ u ka so si ma minɛ ka di dɔ ma u y'u tile u denw ni ɲɔgɔn cɛ u ma dɔ tɔɲɔ dɔ ye u y'u tile tribunali kɛyɔrɔ la ka kiiri tigɛ tiɲɛ kan u y'u tile tilali kɛyɔrɔ la k'a tila tiɲɛ kan summa istaqamu u y'u tile ka walimuso to a tigi bolo n de fɔli banna a tɛ fɔ dɛ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم mɔgɔ min tɛ arabukan mɛn n'i ye 15 minutes kɛ surakan fɔ la o ye i kan ka taa lajɛ i ye kalan kɛ min o ye tiɲɛ ye dɛ m'a dɔn n'aw bɛ nin yɔrɔ faamu a faamulen don walahi an bɛ papier de ta ka miniti 20 kɛ fɔlɔ ka kuma walikan na o tumana an bɛ tɛgɛrɛ fɔ ko patɔrɔn mais a ye mun fɔ mɔgɔ kalannen yɛrɛ ma n'o kɛ a k'an ka minɛ de ka taa jira dɔgɔtɔrɔ la u k'a lajɛ ni cogo min don subhanallah zamzamiw c'est vrai siga t'o la ka kuma mɔgɔ fɛ a t'a dɔn i bɛ ka min fɔ ka waati jan ta o la mais i man kɛnɛ i man kɛnɛ siga t'o la k'a fɔ i kalannen don tɛ dɛ e tɛ foyi dɔn i kan ka taa lajɛ siga t'o la ka taa bilan kɛ k'i lajɛ jɛnɛya ye haramu ye ko i ka n'o fɔ mɔgɔw ye e bɛ taa san kelen kɛ k'ale rasulu o to yen a fɔ an ka kira ko ko a ka walimuso to yen lahara maa o maa sara k'i to jɛnɛya la ko ale mando ɲɔgɔnna ka jurumu de bɛ taa ka da jɛnɛya kɛlɛ kelen kan o sera arabukan fɔ la ni sinɛfɔkɛ dɔ don i t'a fɔ sinɛfɔkan la ni tubabukan dɔ don a fɔ je ne fais pas adultère c'est pas fini ouais mais c'est simple ça alors si tu parles avec un français faut parler en français alors celui qui comprend Bambara là faut parler en Bambara c'est le problème Manil Moui, Manil Nasir, Manil Kefir, Wahed. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Zamzamiw. Ansaru asrabi ala bu. Mais min fɔ a ye aw y'aw cɛsiri a y'aw jija. Allahu akbar. Ilaw ye min da kira kan kafiriw m'o da. Allahu akbar. Kafiriw m'o da. Allahu akbar. K'a tɔɔrɔ. kuranɛ aya caman jiginna o mɔgɔw kan kafiriw tɛ dɛ minnu bɛ seli u bɛ pɛrɛ a kunna u bɛ pɛrɛ n'a bɛ kɛnɛ kan n'a ye kelen fɔ u bɛ fila fɔ o kuranɛ ayaw jiginna ni maa min y'a kan kɔrɔta n ka kira kan kan n b'i ka seli mago t'a la ne ko k'i ka sun na n b'i don jahanama na لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي له بالقول كجهر بعضكم لبعض أيوة ألكم بخبر بيبي أي مون مانجا ويقرأني سلوا يودكرا وكفى وبوتو يرجع دفع إيه محمد بيا إيه محمد ها وبيبرع نادي يرجع فتا وني
k'i jɔ ka pɛrɛn a kunna kɛnɛ kan o tɛ dɛ nin ye bɔlɔn kɔnɔna de ye tɛmɛ dɔ kalifa ye Mamadu bɛ yan Mamadu Ala ko bi kɔfɛ u kana ka ale ka kira wele so kɔfɛ nin kɔ a ti jɛn n'a ye ka ala kira wele so kɔfɛ nin Allahu Akbar Aidara a ka bon ma Allah a ka bon ma bon ni min dara kira kan dɔɔni tɛ dɛ nkalonbaw dara a la Allahu Akbar selilaw fɛ fo a yɛrɛ dimina a ko kabini kelen ne tulo bɛ nkalon tigɛ k'a la ka dana ko n ko ta ka sɔrɔ n m'a fɔ nka maa o maa y'i labɛn ka nkalon da ne Muhamadu la i tugulen i k'i labɛn dɛ i sigiyɔrɔ bɛ jahanama kɔnɔ a bɛ ka fɔ selilaw de ye alors nin bɛɛ dara kira kan alors ni maa min n ko i b'o place ta i yɛrɛ t'i lankolonya dɛ nafigiw kulekan ani mɔgɔ jigi tigɛlenw kulekan ani ne ye nin ɲini n m'a sɔrɔ olu kulekan i bɛ mun ye o la ka sabali k'a to ala ma ala ye min latigɛ ka ban n'i y'i jɔ i disi bɛ kari i jɛngɛ o ka taa latigɛ banna kalimu ye sɛbɛnni kɛ daba jara e b'i yɛrɛ sɛgɛn k'i yɛrɛ jira diɲɛ na hasi ye n ti foyi ye ansaru a ye tɛmɛ baara fɛ a ye ɲumankɛ kɛ a ye hinɛ sigi ɲɔgɔn na ni mɔgɔ minnu y'a tɔɲɔ a y'a to ala ma walahi n'a ma kɔrɔtɔ ala b'a yira o la a b'a ye mɔgɔ maa ye maa tɔɲɔ ala t'a to i la fiyewu a y'a cɛsiri ni nisɔndiyara bi k'a ye mɔgɔ dɔw y'u ka baara bila ka nin kɛnɛ in sigi ne ba tɔgɔ la u sara bɛ ala de bolo a y'u k'a ka baara bila ka n'a sigi ka nin heure in bɛɛ kɛ ansaru aw sara bɛ ala bolo mais n bɛ min fɔ ni n bɛ segin a kan an k'an cɛsiri sigi ti maa sɔn dɛ a y'a lamaga fili haraka baraka lamaga barika bɛ lamaga la hɛrɛ bɛ lamaga n y'o de fɔ aw ye n b'aw fo n b'aw tanu a ni ce nka n y'a fɔ aw ye siɲɛ caman dɛ ne Haidara bolo bɛ ala de bolo n t'a b'o bolo k'a don maa wɛrɛ bolo dɛ aw bɛ min na aw ni ne de bɛ ka k'a kɛ an k'a kɛ ala b'an sara a banna i ye n ka foro kɔni ye i ye n ka foro ye dɔ b'e bolo wa dɔ b'i bolo dɛ anw kɛ ka balo hɔrɔnya na o de ye ne se mazaru la ka balo hɔrɔnya na o de ye ne se mazaru la ni e ka miliyɔn b'i bolo n t'i tanu dɛ n'an ka ala ka diinɛ dɛmɛ n'a m'i diya kuru k'a bila i kun ne ka foro bɛ yen a b'i balo oui mais ne ye nin fɔ an ka karamɔgɔw ye u bɛ yan u kɛra ten fana u bɛɛ bɛ baara la bi u bɛɛ bɛ dɔ la bi cɛ bɛ kɛ ten de i bɛ kuma mɔgɔ min fɛ n'i sirilen don a la i bɛ min fɔ a ye a t'i don a kunkolo la i bɛ kuma min fɛ fo a k'a dɔn ale don ale tɛ i bɛ balo a bɛ se ka dɔ faamu o de la ala ko kuranɛ kɔnɔ kira ma sallallahu alaihi wa sallam ko a f'u ye ko ne ti sara ɲini u fɛ i ka kiraya la u k'u ka wari bila u k'u ka wari to yen kana sara ɲini u fɛ kiraya la mais ko u k'i bɔnnaw kanu alimawaddata fil qurba u k'i bɔnnaw kanu kun b'a la o parce que mɔgɔ min hakili la u taalen Madinɛ n ko Madinɛkaw de y'o fɔ ko a kana a ka wari di ninnu ma a kana dɔrɔmɛ di u ma a y'u to yen ni kɔngɔ bɛ n'u fa u bɛ bɔ Mamadu nɔfɛ ni wari banna ko ninnu bɛ taa ka nin sigilen to u m'a faamu sahabaw m'u tɛgɛ jan sahabaw ye baara de kɛ dɔw bɛ doni ta dɔw bɛ baara sarala kɛ mais anw ka karamɔgɔ u lajɛ
ni min ye duloki banin kelen sɔrɔ dɔrɔn jango n'o ye misirini dɔ kɛrɛ sɔrɔ a banna c'est fini o y'a bannen de k'o kɛra karamɔgɔba ye ko alimami don mais an bɛ alimamiba ninnu nɔfɛ Shafiu n'a ɲɔgɔnna Abu Hanifataw n'a ɲɔgɔnna a y'o balo cogo lajɛ dɛ n'a f'i ye Shafiu delila ka na alimami Maliki fɛ yen alimami Maliki ka kalanden don a nana bɔ Imam Maliki ye mais kabini a kamalen ma a nana alimami Maliki fɛ yen don dɔ la o y'a sɔrɔ u ma deli kosɛbɛ alimami Maliki y'a filɛ a y'i sigi ka alimami Maliki ka walanda lamɛn Shafi'i a nana sira ɲini ko a bɛ taa alimami Maliki ko a ma ko na yan a ko n den ɲɛ bɛ fɛn dɔ de la ɲɛ bɛ Ala ka nɔɔrɔ dɔ la i la i bɛna silamɛya dɛmɛ sini mais i jija kana tiɲɛ ni Ala kota ye kana jɛnɛya kɛ fiyewu la ilaha illallah ɲɛ bɛ Ala ka nɔɔrɔ dɔ la i la n bɛ sɔmi dɔ sɔrɔ ko i bɛna nin diinɛ in dɛmɛ sini mais kana tiɲɛ ni Ala kota ye dɛ kana tiɲɛ ni Ala kota ye Ala kota de bɛ ko tiɲɛ jɛnɛya dama tɛ dɛ tɔɲɔli bi mɔgɔ ka barika ban de binkani ka bi mɔgɔ kan o se b'i ye i bɛna dɔn ko se bɛ Ala de a y'a janto a yɛrɛ la n bɛ fɛ ka min fɔ Imam Abu Shafi'i a nana Imam Maliki fɛ o y'a sɔrɔ a yɛrɛ kɛra karamɔgɔba ye sa Ala ye bonya dɔ d'a ma mais a karamɔgɔ ye Maliki de a nana Imam Maliki fɛ yen dumunikɛ kuma sera o tɛmɛna foyi ma na a ko alimami Maliki ma a ko e bɛ balo cogo di a ko Ala fɛ ko Ala fɛ ta ko ko e ti foyi kɛ Maliku ko ayi a ko wa ne bɛ taa mun ni ye jɛni ye Shafi'i Shafi'i a taara sugu la k'a bɛ taa baara ɲini Muhamadu Rasulullah anw ka karamɔgɔ sugu la k'a bɛna baara ɲini nin tɛ a tɛ fɔ ninnu ma karamɔgɔ dɛ ninnu ye nujuruminɛnaw de ye Shafi'iw a nana k'a bɛna baara ɲini sugu kɔnɔ a nana se dɔ ma ko k'ale ka doni bi yan damaro doni ko n'a bɛ se k'o ɲu ka t'o bila ale y'a bila yɔrɔ la a ko k'a b'o ɲu a y'o ɲuni daminɛ a bɛ taa dɔ bila a bɛna dɔ ɲu alimami belebele in Shafi'i doni de dan b'a kun sugu la a bɛ ka baara kɛ o tilala o y'a sara n damaro la a y'o damaro k'a kun kana a nana se Imam Maliki ma a ko an karamɔgɔ a ko ne kɔni ye n lamaga nin sɔrɔ la a y'a to alimami Maliki ye a ta k'a dun a ko ne m'a fɔ ye ko barika bɛ lamaga la n'i y'i lamaga i bɛ dɔ sɔrɔ dɛ a ko ne ma lamaga ne kɔni ye n da sɔrɔ yan ne ma lamaga mais o ye kuma de ye n'o tɛ Imam Maliki lamagara Imam Maliki bɛ ka kalanden ba joli kalan Ala ka diinɛ o ye baara de ye o maître joli bi balo a sara la professeur joli bi balo a sara la munna karamɔgɔ yɛrɛw t'i balo u sara la munna e bi dɔ ka bitigi la baara la nin bɛ bureau kɔnɔ baara la mais e y'i denw bila ka na ko ne k'u kalan o tuma e ko ko ne ka balo cogo di k'u kalan ten wa o tɛ kɛ nin ye binkani ye dɛ siga t'o la walahi karamɔgɔw tɛ foyi la o bi balo ten e den b'u bolo kalan na siga t'a la o bɛ yen maîtriw ti sara ta u bɛ sara ta professeurs ti sara ta u b'a ta bureau kɔnɔ baarakɛlaw ti sara ta munna kalanden galanaw ti sara ta munna u b'a ta ne ma n ta to o ma dɛ ne taara n ka foro san bani n ko n'i ma ɲɛ ne ka kalandenya kɔ i bɛna an b'a biri siga t'o la ni min sɔrɔla an b'o dun n'i ma sɔn i bɛ taa subhanallah
abali voilà Allahu akbar ay ti sara min fɛ nka ni baara kɛ dɛ wala kɛnɛ kan n'i ma sɔn o ma dɔrɔn i ka kasa ta i ka t'i fa fɛ Allahu akbar ni maa bɛ balo ye i ma fɛn kɛ t'a ye ne kɔni fɛ yan an bɛ baara de kɛ ka balo Allahu akbar ajra an bɛ sigi ka mɔgɔ ka saraka kɔnɔ o tɛ kɔnɔ ya n'i nana n'a ye i b'an sɔrɔ an da la n'i ma na n'a ye min b'an bolo a b'an bɔ Allahu akbar Kulibali cɛ bɛ balo ta siga t'a la a ye nin kuma ninnu sɛbɛn quoi wallahi a y'o wari sɛbɛn mɔgɔ si tɛ se ka kɛ hɔrɔn ye k'i sirilen to mɔgɔ dɔ la o tɛ kɛ Allahu akbar la Allahu akbar a ye nin kuma in kɔlɔsi dɛ siga t'a la i y'a fɔ mɔgɔ si mago t'i ka kuma na mɔgɔ min y'a dɔn i siri i b'ale la Allahu akbar o ye Kulibali a faamuna mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kabini diɲɛ dala ɲɔgɔn dɛmɛ de bɛ yen fo ka taa diɲɛ wuli siga t'o la nka baara bɛ yen dɛ be faut faire quelque chose Allahu akbar faut te débrouiller Dieu va t'aider Allahu akbar c'est ça o do c'est ça ajra n t'i fila fara ala n kan tɛ fila fara Ala kan n t'i jɛnɛya kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n t'i suɲɛli kɛ n tɛ suyɛli kɛ n t'i den faga n tɛ n den faga n t'i namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo n tɛ kɔrɔ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ n'i kɛra Mahamadu ye bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a minɛ Amin, amin. ansaru ani ce Ah. ala k'aw dɛmɛ Amin. ala ka n'aw dɛsɛ Amin. ala ka hɛrɛ k'aw ye Amin. ala ka garisɛgɛ fɔ Amin. sɔli ala wasalim rasul ajra ربنا اتنا في الدنيا حسنة آمين. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين. انصرنا وانصرنا آمين. واهدنا جميعا إلى صراطك المستقيم آمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين آمين. صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون آمين. وسلام على المرسلين آمين. والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين ajra انت أنرم